alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanu ka ala barkada ka saliki dawla son herama kanu ala kirabai kisini nema baka ana somo ani Muhammad yutu nyonya fukata jodon se ala kan bay o jamakulu sanumay fe aw bismillah ka jamuka kene ka sungolo konna na mimbe sika awiye wula ka kayni ni watinye wala ambayina ala fe ya rabbi ala ka anga fota ka bebe sahaba ma wala kene kono bi bakuru funi ya munu bambulo a folo de anfana karamo a sayyidi Sheikh Usman Madan Haidara ale ka tafsir kene miniti tambu nyango amena wirawla o ko fe sungalo kuna funi ya ni ala sona ma ni femi mana yi awna o ye kene kan hadisul iftar kene kan bi an karamo ayuba sangare ale de kana kene nyenama yani soni kene ala sona ma suntika baraji kene ka fem fla bambulo anfana karamo sayyidi Sheikh Usman Madan Haidara alamsa ab islam usuntike o baraw ni ala sona ma mina wira wala keneka o ka fa ambalma ke tijan funguro kolo tugu masa akada kunya flabia ni ala ni kira sona ma mina wala si awma suntike baraji keneka o ko fa ko nafila o wira wala keneka ko nasira ka dogodoro ko kata si femiye kizin ambalam so aminata trawri ni ala sona ma alika dilantaw amina wira wala nunu de bakuruba kuna foniya we ka lasi awma ka wala dina ka fuka bara nunu nundo bi ma fulo mi mambulo o de ambalam so Aishata Haidara kata si Fatimata Konate ma ni ala ka jɛ ani olu de bena jɛ ka bara in nundo ɲɔgɔn fɛ yana ka baraw daminɛ an b'an ka sponsor officiel fo ka waliɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ ni aw bɛ fɛ ka an dɛmɛ jɛmukan in na a y'aw hakili to a ka produit la a ka ti alkaba mayonnaise kadi jipresia lɔkɔti a najini a bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yan ni aw y'a san dɔrɔn a bɛ kɛ ka jɛmukan in dɛmɛ an b'aw fo ka waliɲuman dɔn ka sponsor officiel yɛrɛ fo ka dugawu kɛ ala ka sugu diya fan 14 bɛɛ lajɛlen na Aishata Haidara a bɛ cogo di basi t'i la basi foyi tɛ ustaz denbayaw don basi foyi t'u la dakuɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillahi rabbil alamin an kelen kɔfɛ ka ala fama tanu ka barikada an bɛ sɔli kiraw la belebele kan n'o de ye Muhammadul Mustafa a n'a sodenkɛ sanu ma n'a ka sahaba ɲumanw o kɔfɛ an bɛ filɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sɔgɔlen don an na ni wagati in na k'u danga na an ka plateau kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma Fatimata Konate a bɛ cogo di alhamdulillah Isa Jalo baasi foyi t'an na an bɛ lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a ɲini ala fɛ kalo barikamaba min an b'a kɔnɔna la kalo timi ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen amin kalo sara fɔlɔ o tɛmɛna filanan an y'o daminɛ an b'a ɲini ala fɛ hali bi bato kɛli farifoni a n'a timinandiya ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma n'a ye bato minnu ye ala k'a bɛɛ lajɛlen ma ala k'o k'a k'ala kama ni kɛra masodenw sama sallallahu alaihi wasallam ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ bi sugalo kalo tile 11 ye ka bɛn février kalo tile 28 ma nin kɛnɛ kan an bɛ Shirifila FM a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na u fana bɛ direct la an nɔfɛ baara in na ka se an ka Shirifila officiel YouTube kan Sharif Shaka Kulubali n'a ka jamaw an bɛ olu fana fo mun bɛ ka an lajɛ bɔlɔlɔ sira kan ni waati in na ka dugawu kɛ ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye an bolo ka taa Bangoni Jɛngɛnɛbu la k'an ka fana karamɔgɔ Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo an ba sanumaw Sherifa Ahmad Tijani Haidara n'a dɔgɔninw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye k'ala deli kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ ka na tafsir kɛnɛ kan Madame Konate mun b'an bolo yen bi Isa Jalo tafsir kɛnɛ kan bi an fa ni an karamɔgɔ Seydi Sheikh Usman Madan Haidara ale bɛ sura min kan o de ye suratul Ghafir a ye walawalali k'an ye sura in kan kosɛbɛ fɛn min sɔrɔla an ka jatalaw ka talen na an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ diɲɛ kɔnɔ fɛlen don hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma Osam ka fɛn dilannenw bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalakow la anw ka nafalabonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i den ye ko kɛ i kelen na sitigiw fɛ sara ɲuman bɛ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn Mali ta fan fɛ
Bosan, sabu, ang bawa sa takin manidengi. Awi kosan ka fendla ng besor. Muka sigida fere kay rowe. Bosan, asipa. Te alkaba, te ulati, te minyon manja, te min daro kadi, te min be jama fara nyonga, aka barudawla, gerewna, konyo donyawla, dingundula, jama donyaw fe, te kelembew, te alkaba, te kerengeranenu, ka lasago, ka damine furuko kono fo barada na jabe nyona. Wadunaw ko ke nugora la kamine ka maya ka ke ko dorme duru di dege abole ko fe barake yorola ise menjiri bagete alkaba yi ko wuli ka damo o furungo kele farfoni ni zodiya ni munya do fa bela jele te mina ngana be ki tala ke te alkaba yi ka sabu ka nene ko kele be ki bolo la dai te mina wane bebe mbaka ka fo te tabo jala te alkaba te wula shega shi dondo abi soro jamana inzugu bela jele la dugu baw kono ani dugu manga butigi bawla ani tabali daw te alkaba te wula kalite ko dadu onge kiraw cin ni kiraw ma jati wala ay o de lambo fo ay hadisa ko la dongodo naam onga hadisa kelete ko hadisa be galoy ay utare la onga hadisa kele ko hadisa betechi naam hedra odo hadisa betechi awo parce que mo ko hadisa be galoy naam abine kabako ya qur'ane don chukodi hedra jibrila ma foye ala kira yɛrɛ moye a ma fuye mais qur'ane don chukodi o kuma na qur'ane don ne hakili la hadisaw de fɛ karisa kota ko nde qur'ane fɛn maki ɲɛna ni i dar'o la ka sɔn o la ne hakili la n y'a mɛn karisa fɛ o y'a mɛn karisa fɛ de o de ye hadisa ye o mana toujours an bɛ hadisa minɛ min ma qur'ane sɔsɔ anw bɛ hadisa minɛ min ka dɔgɔyalima tɛ se an ka kira ma anw bɛ hadisa minɛ min ka dɔgɔyali tɛ se silamɛya yɛrɛ ma mais a bɛɛ ye nkalon ye ni qur'ane tɛ o tigi ka kan ka ɲininka qur'ane dɔn cogo di o kumana pour que an ka da qur'ane na ka sɔn qur'ane ye mɛlɛkɛ si mana n'a ye k'a yira an na ko a filɛ kira de ko sɔrɔsilam ko ala ko ta a y'a sɛbɛn ko o de ye qur'ane ye mais kira y'o fɔ kuma sira jumɛn fɛ hadisa kira y'o fɔ hadisa de fɛ o an kɔni bɛ hadisa kɛlɛ kɛlɛ cogo bɛɛ la diɲɛ na yahudiyaw ye minnu dilan ka don a la n'a ka tɔɔrɔ bɛ se an ka kira yɛrɛ ma n'a bɛ se an ka silamɛya yɛrɛ ma hali n'a bɛ se kuranɛ yɛrɛ ma o hadisaw bɛ yen hadisa dɔ bɛ yen Bukhari yɛrɛ kɔnɔ min y'a jira k'a fɔ ko Seydina Umaru ko wallahi ale b'a seereya k'a fɔ alakira ye mɔgɔw fara jɛnɛyakɛla farala kewu ko wa kira kɔfɛ olu yɛrɛ y'a farala kewu wa ale yɛrɛ hakili b'a la farala kewu kun bɛ kuranɛ kɔnɔ ko mɛ a sɛbɛn dɔw k'u panna kun ko bɔn ale Umaru bɛ ka siran n'a y'a don a kɔnɔ u kana n'a fɔ a ye dɔ fara kuranɛ kan ne hadisa in bɛ se ka sabati cogo di ni sabatira o kɔrɔ ye dɔ bɛ kuranɛ jɛ bɔn o to yen Umaru yɛrɛ ɲɔgɔnna Umaru ko bɛ fɔ aw ye cogo min na Umaru ko bɛ fɔ aw ye cogo min na n'o de don Umaru ɲɔgɔnna ka siran ka ala ka kuma sɛbɛn ko a bɛ siran mɔgɔw ɲɛ Umaru mɔgɔ fila fana ka na seereya jɔ o de b'a to u bɛ da la k'a don kuranɛ kɔnɔ o kuma na a kuma sɛbɛn dɛ n'o fana kɛra o bɛ min sɔsɔ i b'o dɔn
a fɔra ko kuranɛ sɛbɛnnen kun bɛ alakira muso bolo a dafalen foyi t'a jɛ hadisa ko ten ko yɔrɔ dɔ b'a la n bɛ segin a kan k'a f'u ye o de bɛ hadisa ko la ko ba ye a ɲimi an b'a Aisata fɛ yen ayatu rajimi ani simi ridawul kabir ko ba ye a ɲimi ridawul kabir de ye ni muso bɛ fɛ cɛ wɛrɛ ka don a ka so mais u ko cɛmisɛnninw mais hadisa b'a f'u ye ko cɛw y'a kɛ boji bɛ minnu na i bɛ na muso b'a sin d'i ma i b'a sin min n'i y'a sin min ko sisan kɔni a bɛ se ka don i ka sa parce que a kɛra i den ye sisan a bɛ se ka don i kan bon ni hadisa in lajɛ mais o ma ye kuranɛ kɔnɔ mais an b'a Aisata k'a kun bɛ kuranɛ kɔnɔ ko wa kira fatura k'a to a kɔnɔ k'a bi kalan fana nasigu do mansugu do o tɛ min kɛra kira ɲɛna ye wa nasigu ni mansugu bɛ se ka ye kira kɔfɛ kuranɛ na an b'a Aisata ko nin aya in iridawul kabir ko siɲɛ 10 do ko nka k'a yɛlɛmɛna ka kɛ siminko 5 ye ni i ye muso sin min siɲɛ 5 dɔrɔn a kɛra i ba ye i bɛ se ka don a ka su ni tile ka don a ka kɔrɔ de ka na ka ciw kɛ so kɔnɔ a b'i wele ka don a fila bɛ se ka fɛrɛ maa tɛ yen a faamuna wa o tuma na ko i b'i sin de di waliden ma pour que a ka k'i den ye a ka se ka gɛrɛ i la ka sɔrɔ haramu tɛ ko tun bɛ kuranɛ kɔnɔ k'a tun b'a kɔnɔ fɔlɔ ko siɲɛ 10 ko mɛ k'u nana nɔgɔya ko k'a kɛ ko siminko 5 b'a ye ko kira fatura ka sɔrɔ o bɛ kalan kuranɛ kɔnɔ an b'a Aisata ko ten y'a dɔn ni karamɔgɔ dɔw nana ko k'a nasugura de mɛ an b'a Aisata kira fatura ka sɔrɔ a bɛ kalan bon hadisa ko gɛlɛya yɔrɔ filɛ bon a tɛ kuranɛ kɔni kɔnɔ bon a fɔra ko ba y'a ɲimi ni ba ye aw ta ɲimi o tuma na ba bɛ min kɔni ɲimi o bɛ kɛ ndamaro fɛrɛw de ye sa n'o tɛ min bɛ sɛbɛn fara kan ba tɛ se k'o ɲimi dɛ ani wolo kan ba tɛ se k'o ɲimi o tuma na hadisa ko gɛlɛya yɔrɔ ninnu filɛ tari ma faamu de bon nin yɔrɔ ninnu pour que ka mɔgɔ an ye mɔgɔw hakili dayɛlɛ kabini maa tɛ se k'a fɔ ko nkalon bɛ Bukhari la fo bi bɛɛ jɛnna n'a ye ko daminɛ ma nɔgɔ dɛ an b'a fɔ yan don min na a ma ja dɛ bɛɛ wulila min bɛ kuma nin jamana in na min bɛ kuma yen fɛ jamana na min bɛ kuma an yɛrɛ fɛ yan bɛɛ y'i da don buru kelen na k'a fiyɛ ne ko a y'u to yen a y'a t'u ka kuma n'i ye bere da wulu kun a seko ye kule de ye a y'a t'u ka kulo mais tiɲɛ tɛ bouger dɛ Bukhari tɛ Ala ye kira tɛ wa ma ci a ye sɛbɛnni de kɛ bon a ye sɛbɛnni min kɛ ne hakili la ne y'a fɔ ye hadisa ko la ala kira ko ta sallallahu yahudiyaw kun b'a trafiquer de ka galonba caman da kira la k'a ko ten hali ka taa se olu yɛrɛ ka yɔrɔ dɔw mankutuli ma n'o b'an ka Bukhariw kɔnɔ olu yɛrɛ de y'a bɛɛ sɛbɛn u b'a d'i ma comme drogue taa nin don silamɛw ka bibliothèque la silamɛw ka kitabu marayɔrɔ taa nin hadisa ye sɔɔri ye ne y'i jija k'o sɔɔri ye nafoloba de bɛ d'i ma a bi o hadisa fɛn ninnu na ko Imam Malik yahudiyaw nisɔndiyara faso dɔ bɛ yen ko k'a nommé u fɛ yen ka jɔ n'u ka ko bɛɛ ka kɛ héros ye quoi k'a sera ka hadisa namaralen dɔw don silamɛw ka maktaba kɔnɔ ko u y'a mɛn bi ko alimami Maliki ye hadisa 4 kala o la misiri kɔnɔ a ka kalandenw ye ko alakira ko ten u ye cɛ kɛ héros de ye k'a kɔrɔta diɲɛ fɛn bɛɛ ye parce que u sera ka nkalon don silamɛya kɔnɔ bon nin donnen don et puis silamɛ si tɛ min kalanna n'i tɛ nin hadisa trafiqué ko dɔn
a sɔmi nana k'a la tuma min na i b'a fɔ ko sɔmi kɛra la tuma min na faamaw nana jate minɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛna Maka mɔgɔ mɔgɔ bɛna Madinɛ a ka sira kan u b'a bɛɛ f'u ye k'a ka ɲaamɛ doniw fɔli k'a bɛɛ f'u ye sɔrɛkulu dontɔ a bɛ sɔrɔ ka don o tɛ sɔmi kɛra la tuma min na yanni sɔmi ka k'a la don bon hali ni sɔmina in bɛɛ kɔfɛ drogue tɛ contrôler yan mais a tɛ ka don wa a bɛ ka don mana siga t'a la hadisa bɛɛ tɛ tiɲɛ mais dɔw tun bɛna sa yan ko an k'an sen da o galo hadisaw kan o karamɔgɔw kula ko k'i sen da alakira ka kuma kan a y'a lajɛ alakira ka kuma c'est à dire u tɛ ala nɔfɛ quoi alakira ka kuma a y'a fɔ e ɲɛna a fɔra ko kira ko ten i fa ti manamanakan min fɔ a fɔra i ka kira y'o fɔ i jɛnna n'o ye e yɛrɛ b'o fɔ i ka kira ma mais n'i ko ka ni maa o maa y'a fɔ i fa ma a bɛ tɛlɛ ci k'a fɔ muso ko fa bɛ fa la i fa bɛ don i ba bɛɛ ka ba naani n'a tilala n'a bɛ taa nin minɛ n'a tilala n'a bɛ taa jɔnni b'i sigi k'o ka fɔ i fa ma ni dangaden dafalen tɛ hali danga yɛrɛ bɛ sɔn o ma a ti sɔn hali dangaden ti sɔn o de bɛ ka fɔ kira ma muso 11 sira yɔrɔ dɔ la riwaya dɔ la muso 9 n'a tilala nin na ko a t'i ko dɛ n'a tilala nin a bɛ taa doni kan n'a tilala o yɛrɛ la a bɛ taa doni kan ko sahabaw bɛ baro la ko ko a bɛ se ka nin bɛɛ kɛ yan k'u ko cɛ 70 ne ka muso ko fanga b'a la riwaya dɔw la ko cɛ 1000 k'o de ka muso ko fanga b'a la jugutigɛ ka nin fɔ kira ma dɛ sallallahu alaihi wasallam nin ye an yɛrɛ minnu ko an kalanna Maka ko an kunkolo kɛra arabu kunkolo ye nin bɛ ka bɔ hadisaw de kɔnɔ mais an yɛrɛ b'a fɔ hali an t'a miiri jugu b'an kan an yɛrɛ b'an yɛrɛ kan mais alhamdulillah ala ni ce bi masakɛ denkɛ ko ka Bukari da tabali kan et puis a ye hadisa damadɔ de fɔ ye k'a kana tɛmɛ o kan dɛ o k'a tɔ bɛɛ bila bi kɔni a y'o discours kɛ o y'a sɔrɔ Égypte fana muso yɛrɛ dɔ de murutira muso taafetigi de murutira nin ko in na ka Azaharu Jamiyatu Azaharu suyuku wele tribunal la kaba n y'a fɔ a ye a ka kɔrɔ a fɛn bɛɛ tun bɛ n bolo n bɛna n'a ye don min na a ka kumakan n'a ka fɛn bɛɛ wa a bɛɛ bɛ n bolo n t'a dɔn o b'i sɔrɔ yɔrɔ min na sisan muso de ye Jamiyatu Azaharu mɔgɔw wele tribunal la seku karamɔgɔbaw ko ale tɛ fɛ k'a mɛn a tulo la diɲɛ na ni kuma jugu ninnu bɛ ka fɔ alakira ma k'o bɛ kalan an ka kalanyɔrɔ la k'a tɛ jɛn n'a ye mais a y'u wele tribunal la tribunal jara la tribunal jara la Égypte Misra a b'a janto ninnu na kosɛbɛ a b'aw dɛmɛ quoi a b'aw dɛmɛ a bɛ hadi a ma ja a mɛnna n'a dɔlamɛna ka na dɔlamɛ i yɛrɛ b'a ye u ka sigi ni ma k'a fɔ a ye dara ye min fɔ tiɲɛ don u ti sɔn u bɛ sa u t'o fɔ k'a fɔ a ye dara ye tiɲɛ fɔ ayi mais u ka kuma yɛrɛ de bɛna jira ko a ye dara ye tiɲɛ fɔ mais u b'a dɔn ni hadisa lankolon ninnu ko ne ye hadisa dɔgɔya ko alakira ka kuma ko k'a fɔ k'i sen da kira ka kuma kira bɛ nin fɔ jeni ye kira bɛ nin fɔ jeni ye a fɔra cɛ ni muso n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na dɔw bɛɛ tɛ se ka kɛ i cogoya la ko n'a sera ɲɔgɔn ma se ɲɔgɔn ma laban o kɔrɔ ye cɛ ma tila a dɛsɛra o bɛ kɛ bon ko yala i bɛ janaba ko wa a ka ɲi de parce que i ma tila ko an b'a sɛgɛsɛgɛ ko i bɛ janaba ko dɛ ko ale ni kira yɛrɛ tun b'a kɛ ko kira tun bɛ dɛsɛ k'u fila bɛɛ bɛ janaba ko mais diinɛ kalan jumɛn sera nin foyi wallahi mɔgɔ foyi t'a la n'i nana mɔgɔ ɲininka a bɛ tan kira ko n'a kɛra ko a bɛ janaba ko ni diinɛ don a ma ban ma kira ko n'a kɛra a bɛ janaba ko mais ne ni kira yɛrɛ tun b'a kɛ
ni yahudiyaw ka kuma tɛ an b'a Aïssata bɛ sɔn ka nin fɔ a t'a fɔ wallahi a t'a fɔ a jabajɛlen no a jabajɛlen no o ba kɛmɛ de b'an ka hadisaw la ko olu bɛ règle la mais Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ni muso bɛ règle la ko a ka itizalu k'u la a ka c'est-à-dire a ma fɔ i k'u gɛn ka bɔ i ka so dɛ ko mais i n'u kana se ɲɔgɔn ma mais an b'a Aïssata o Bukhari kelen kɔnɔ an b'a Aïssata ko ale olu bɛ règle la ko kira bɛna ka na sɔrɔ u bɛ règle la ko a sunnen ko a b'a fɔ k'u ka fɛngɛ siri ka ɲɛ u ka fɛn siri ka ɲɛ ko n'o kɛra ko a b'i meleke n'olu ye mais kira ni e ka sufɛ ko a ka sokɔnɔ ko diinɛ mago jumɛn b'o la o mun bɛ se diinɛ ma min b'aw ka so o de bɛ tɔw ka so e bɛ n'i ta fɔ mɔgɔw ye kɛnɛ kan cogo di nkalon don nkalon don nkalon don ko kira fatulen dɔw nana ko kana an b'a Aïssata ɲininka ko janaba ko cogo ko a ye na ni ji ye k'u nana ni ji ye dɔrɔn ko a ye wɔrɔ ka koli daminɛ ko mais u y'a fɔ a bɛ Bukhari kɔnɔ mais min nana ko a b'a dilan o yɛrɛ y'a tɔ bɛɛ tiɲɛ o ko non ko a langolo kun t'i ye dɛ ko k'a ta kunkolo la ka na cɛmancɛ la k'o de kun b'i ye Ala kira muso kira fatulen kɔfɛ cɛw ka na o ka so ko a zima haramu kun don zima haramu jumɛn b'o la kira ka denbaya langolo ka jira maa na k'o bɛ dege janaba ko la anw bɛɛ ye janaba ko cogo dɔn yan anw ye kira muso ye wa dɔnnibaa si kun tɛ Madinɛ dugu kɔnɔ min bɛ se ka mɔgɔw bilasira fo an b'a Aïssata ka so sahaba joli kun bɛ yen o tuma olu kun tɛ janaba ko wa i b'a dɔn yan ko yahudiyaw ka dilanlen de don nin bɛɛ ye yahudiyaw ka fɛn dilanlen de ye ka don silamɛw ka bibliotɛki kɔnɔ an y'o bɛɛ ta ko hadisa. an kun bɛ Bangoni Janginɛbugu la an fana karamɔgɔ Seydi Sheikh Usman Madan Haidara a ka tafsir kɛnɛ kan. Alhamdulillah Isa Jalo an karamɔgɔ bɔra ka suratul Gafir tafsir k'an ye sisan a ye a yira an na k'a fɔ hadisa caman bɛ yen minnu bɛ kalanna an fɛ u bɛ kɔrɔ minnu dila maa la hadisa ninnu caman tɛ sawababa ye o kuma o tiɲɛ dalen don kɛnɛ kan i b'a fɔ an bɛ deli k'a fɔ cogo min na an karamɔgɔ bɔlen kɔfɛ ka tafsir kɛ k'a fɔ k'i bɛ tila ka bɔ ka fɛn wɛrɛ fɔ tiɲɛna an ka dɔnniya niveau la o ma nɔgɔn dɔɔni an kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an bɛ dugawu de kɛ nin cɛkɔrɔba ɲuman ye hali bi sijani kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma a bɛ baara min na ka silamɛw dɛmɛ u ka se k'u ka diinɛ faamuya k'a sɔrɔ u ma sɛgɛn k'a sɔrɔ i ma wuli ka taa yɔrɔ jan na an bɛ Ala deli hali bi Ala k'a mɛn nin sira in kan a yɛrɛ bɛ min ɲini Ala fɛ jati a yɛrɛ b'o dɔn hali bi Ala k'o sabati a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. an bɛ yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn ka tila ka dugawu kɛ hali sisan Ala ka hakili ɲumanw di an ma parce que ko o ko n'i ye hakili ɲuman don a da fɛ i b'a faamu ni kuma fɔra nin kuma in kira a bɛ sɔn ka nin fɔ wa walima a bɛ sɔn ka nin kɛ wa ni hakili ɲuman bɛ mɔgɔ la i bɛ a bɛɛ faamuya an bɛ dugawu kɛ hakili ɲuman Ala ka di an ma o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na sunkalo kunnafoniya la. Ustaz Jalo an ka bi sunkalo kunnafoniya an ka ɲininikɛlaw taara sugu kɔnɔ u ye min sɔrɔ sunkalo kunnafoniya la o de kɛra lemurukumuni ani ji an bɛ jɛ k'u lajɛ ni sɔrɔ ka segin ka na Inshallah. Bon Dakar fɔlɔ la Dakar kun bɛ feere an ma 600 mais sisan o ye 50 fara kan 650 Mali o kun b'a d'an ma 770 mais san 850 bon o degun de b'an kan dɔ bɛ farala minɛn farala prix kan passe ko fana b'a la ni n'a fɔra ko i bɛ passe bɔ ka ninnu bɛɛ i ka dayirimɛ sɔrɔ nafa t'a la quoi mais n'i ka baara de don i b'i débrouiller o la bon sunkalo ɲɛ a prix kun man gɛlɛn ten mais ni sunkalo mana yɛlɛ yɛrɛ sunkalo mana don yɛrɛ de an ka minɛn bɛɛ prix bɛ doubler ka taa bon n b'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye k'u ka minnu bɛ sugu kɔnɔ k'u k'an kɔfilɛ quoi
n'o tɛ an sɛgɛnlenba de don n'a fɔra i bɛ baara la su ni tile i tɛ wari bɛrɛ sɔrɔ a la fɛn bɛɛ b'i kan nafa t'a la quoi mais ala ka jamana basigi ka basigila to hɛrɛ la ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati an bɛ den kelen bon Senegali 440 ye bon Mali ye 450 ye an bɛ feere kɛ o de bɔsɔn ninnu na jus ninnu kɔni da bɛɛ b'a la 100 b'a la 200 b'a la 120 b'a la an bɛ ka nin feere sa bɔti an bɛ ka bɔti feere 150 détail 5 20 40 20 tumaro la a ka nɔgɔ i n'a fɔ tumaro la a ka gɛlɛn i m'a ye a bɔ Abidjan yan bɛ a bɛ sɔrɔ an fɛ mais an ta ka gɛlɛn ni Abidjan wagati bɛɛ parce que mun na n'a bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ ka na sisan an yɛrɛ ka bɔrɔ tumaro b'a sa 4000 dɔw 5000 dɔw 6000 mais nin ta filɛ sa an bɛ ka nin bɔrɔ sa 3000 ni 500 yɔrɔ kelen tɛ dɔɔnin mais tiɲɛ na nin fɛnɛ tiɲɛ ka di n'an fɛnɛ tɛ an ta bɛ se ka bila ka mɛn mais nin tɛ se ka bila ka mɛn dɛ nin mɛlen da ye tile 3 ye mais an yɛrɛ ta bɛ se ka semaine kelen kɛ foyi tɛ k'a la gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la parce que mun na ni bɔrɔ kelen o bɔrɔ kelen tumɔrɔ bɔrɔ kelen o bɔrɔ kelen an bɛ 400 sara pasi a tiɲɛni bɛ se ka hali n'a tiɲɛna i b'a pasi sara tigi ye ɔ a tiɲɛni bolo lemurutigi ka wari bɛ d'a ma diyagoya fɛnɛ don i ma ye dɔw bɛ se ka tumɔrɔ mobili bɛ tiɲɛ ni lemuru ye a bɛ se ka une semaine kɛ mobili kɔnɔna na ɔ n'a dun nana a tiɲɛna a tɛ se ka fɔ a tigi ɲɛna i b'a sara ten tɔ a yi ka kɔ sunkalo a kun ka gɛlɛn dɔɔnin mais tile filɛ nin a bɛ ka caya dɔɔnin de sinon ka kɔ sunkalo a kun ka gɛlɛn dɔɔnin parce que ka kɔ sunkalo an kun bɛ ka feere 440 dɔw 540 mais sisan a bɛ ka feere 5 20 4 20 i ma ye a ka nɔgɔn amina yarabi ala k'aw yɛrɛ mɛn aw ka baara la ka sija an bɛ an ka sugu mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn minnu bɛ sɔn ka kuma di an ka mɔgɔw ma an ka équipe mana taa bɛ kuma d'u ma ka walawalali di walasa jamanadenw ka se ka faamuyaw sɔrɔ cɛnimuso. alhamdulillah Usayi Jalo komi an balimamuso yɛrɛ bɔra ka walawala cogoya min na tiɲɛ yɛrɛ la lemurukumuni a ka gɛlɛn an fɛ dɔɔni parce que a y'a fɔ lemurukumuni bɛ bɔ yɔrɔ 2 de la dɔ bɛ bɔ Mali la n'o ye an yɛrɛ fɛ dɔ bɛ bɔ Côte d'Ivoire mais a y'a yira Côte d'Ivoire ta yɛrɛ da ka di ka tɛmɛ min bɛ sɛnɛ an fɛ yan Usayi ne kamana gan kosɛbɛ dɛ min bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'a fɔ ko da de bɛna nɔgɔya ka tɛmɛ Mali ta kan o ye kamana gan yɛrɛ yɛrɛ de mais an b'a fɔ halisa an ka sɛnɛkɛlaw k'u jija an ka yiriden ninnu sɛnɛ na walasa an bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ cogo min na ka d'a kan ko yan yɛrɛ ta bɔrɔ k'u b'o sɔrɔ fo 7000 walima 6000 ninnu na Côte d'Ivoire ko o ta ye 3500 ye mais a ye kuma dɔ fɛnɛ fɔ n'o ye min bɛ se ka mɛn kosɛbɛ ko Mali ta bɛ mɛn mais Côte d'Ivoire ta tɛ mɛn kosɛbɛ o bɛɛ ye ala barikada ye mais an ka sɛnɛkɛlaw ka a lajɛ u ka se ka caman fara fɛn ninnu la baarali kan cogoya min na walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ et puis a kumana an ka jus fɛnɛ kan jus ninnu fɛnɛ u nafa ka bon surtout an filɛ wagati min na kɛrɛnkɛrɛnnen don sunkalo in wagati in yɛrɛ ye ale nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan ni sun yɛrɛ tigɛra i bɛ se ka ale de min kosɛbɛ hali ka tɛmɛ dumuni fɛn ninnu kan an bɛ foli lase an ka ɲininikɛla ma n'o de ye Fatumata Konate ale de sera ka nin fɛn ninnu ɲini ka na d'an ma yan alhamdulillah cɛnimuso an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ an ka feerekɛlaw ye hali sisan ala ka sugu diya fan bɛɛ lajɛlen fɛ an y'a fɔ aw ye cogo min na an ka bi maa welelen o de ye an karamɔgɔ Sheikh Ayuba Sangare n'ale de bɛna jɛ ka hadisul iftar kɛnɛ ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ yan'o cɛ an bɛ taa sugu la ka na inshallah an b'a bisimila kɛnɛ kan. Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi teminanganaw te duman kanubagaw n sɛgɛnnen do n fari kumumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona. te gina de wa ni tele ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ni bɛɛ tɛ koyi ni
dɔgɔnin kɛ ka to yen ɲɔgɔn tɛ yen e ka dɛnɛ i k'a lajɛ. Nana, no do ambade do. Miami bella pia mo manami. Miami bella pia de mi manami. Vitamini bala, lensi me farizo kenya. Boro kuma babala, hali boro fitini bala. Somo dama de mediala. Lesi minana. No dumamba nana, lesi minana, agadi degela, yawur duma degila, lesi bigo, anana dema tigilu lepia, nana mugundu nada waraba. An bɛ dugawu kɛ Ala ka an bɛɛ sahaba ma. An y'a fɔ aw ye cogo min na an karamɔgɔ bɛ an bolo Sheikh Ayuba Sangare. An karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sangare. Baasi t'i la. Dalo. Baasi tɛ alhamdulillah. Dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Ma fa'uzu billahi min sharri shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sajjala mi ala fo kala tanu kala barkada kala walnimado. Ala min sɔnna bi an filɛ sunkalo tile 11 na ko o don an gɛrɛsigɛ kɔnɔna an bɛ ala deli la sunkalo timɛko ɲuman ko d'a ma ala m'o kɛla ɲɛ an ka bato kɛlenw k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ala m'o kɛla alhamdulillah an bɛ an filɛlikɛbagaw ani an lamɛnibagaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan inshallah mɔgɔ de sɔgɔlen don jamukan in na kabi ka se sunkalo daminɛ ma fo ka se bi ma an bɛ ala deli la k'a k'an n'u bɛɛ lajɛlen kelen kelen baraji ala m'o kɛla inshallah ala ka o dugawu minɛ an b'i fo tuguni k'i waleɲuman dɔn i ka nali kana an bisimila an ka wele kan jaabi ni kɛnɛ kan karamɔgɔ y'a kanu bi wulada in na ka kuma babu min kan babu min ni a nafa ka bon kojugu o de ye fɛn min ye duwawudenya ye an karamɔgɔ duwawudenya ka di bɛɛ ye wa bɛɛ bɛ siran dangadenya ye ola an bɛ fɛ bi ka baro kɛ yalima ala ye mun de fɔ bangebaga fila ka hakɛ kan o labatuli ani ni maa min y'u sɔsɔ i bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn sɔrɔ inshallah ma fa alhamdulillahi rabbil alamin sajjala mi ala fo kala tanu n'a fɔ ye mawdu min dama sisan n'o de ye thème ye duwadenya n'o contrôler dangadenya ye kuranɛ ye mun fɔ ala n'o de ye ala subhanahu wa ta'ala ye mun fɔ ala an b'a dɔn kuranɛ ka silama ka kɔsɛmɛyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ o de ye alikuranɛ ye ni an ma sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ waati min o bɛ sɔrɔ ka taa kira ka kumakan sanumanw ta k'olu cogoba k'o lajɛ kira ye mun fɔ parce que ala yɛrɛ y'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah ni aw ye fɔla ɲɔgɔn kɔ fɛn minnu na a ma diinɛ kiri minnu faamu a ye segin ka na ale ala subhanahu wa ta'ala ma n'o de ye ni an ye kuranɛ ta k'a lajɛ kuranɛ ye mun fɔ dangadenya kan ala bɛ kuma yɔrɔ o yɔrɔ kuranɛ kɔnɔna na ale ala yɛrɛ batoli la i bɛ taa sɔrɔ très généralement ala bɛ fɛn min tugu a bato la dɔrɔn o de ye masa fila la batoli ye n'i ye kuranɛ ta k'a lajɛ kuranɛ b'a f'i ye wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima ako ale ala ye jasere da ale ala batolen kɔfɛ ko o de ye an masa fila an ye ɲumanya kɛ k'u sɛgɛrɛ ala bɛna fɔ an ye yɔrɔ dɔ la a ko ni kɔrɔbaya nana se bi maana ni su nana kɔrɔbaya parce que ala yɛrɛ b'a fɔ an ye a y'a wari la suratul bakara kɔnɔ a ko wa man nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalq a ko ni an ye si di maa min ma an b'i lasegi i n'a fɔ
t'a dɔn n bɛna fɛ cogo min n'an ye si di ma an bɛ segin i n'a fɔ kɔrɔlen tun bɛ cogo min o kɔrɔ ni kɔrɔya bɛ ka na o de ye hakili de ka avancer i bɛ taa sɔrɔ hakili bɛ segin denmisɛnninya de minɛn kɔnɔna na donc ala ko waati min na i mansa fila ni kɔrɔya sera u ma i b'a dɔn hakili bɛ segin o waati denmisɛnniya minɛn kɔnɔna na i b'a ye denmisɛnnin yɛrɛ tɛ sɔn min ma i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw mɔgɔkɔrɔbaw b'o kɛ bon ala ko waati min na o bɛ se o kɔrɔya waati ma dɛ ala ko i hakili sigi o fila walima dɔ la kelen ala ko fala taqul lahuma uff tuma min na o bɛna baara dɔ kɛ i yɛrɛ b'a dɔn tuma dɔw hakili tɛ sɔn nin ma walima e yɛrɛ filɛ nin yɔrɔ min na e yɛrɛ tɛ sɔn nin ma ala ko kana jugu la parce que maakɔrɔbaya de bɛ o waati maakɔrɔbaya min bɛ hakili bɛ sɛgɛn donc hakili bɛ sɛgɛnli min kɛ dɛ ala ko o bɛ fɛn dɔ kɛ o waati min man di e ye dɛ ala ko waati de i kana fɔ o ma ko a nana se yɔrɔ la dɔnnibaaw b'a fɔ an ye ko hali ni i mansaw de y'i wele karisa na n ci i yɛrɛ b'a dɔn i bɛna taa ci na i b'i ka ci sɛbɛn dɔ la dɛ k'a fɔ ko mama yɛrɛ nege bɔlen n'o ye papa nege bɔlen o min i b'o fɔ dɛ o waati de ko ala b'i tɔgɔ sɛbɛn dangadenw cɛ la dangadenya ye fɛn ba de ye fɛn min ni adamadenw kan k'u sɔbɔ a la donc ala b'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔna na ko i jija kana f'u ma ko uf o kɔrɔ ufu ye ala dɔgɔnɔni ye dɛ fitini ye o de ala fitini yɛrɛ ala ko fitini yɛrɛ dɛ ko n'o yɛrɛ de fɔ kuma b'i ka kumaba kɛ o kɔrɔ ayi yɛrɛ ka kuma merci k'a fɔ ko ayi yɛrɛ o ka bon non ayi kɔni n'a ma bɔ dɔrɔn sariya bɛ min f'i ye n'a ma bɔ i mansa filaw y'i bila ala sɔsɔ la hali o ala sɔsɔ in k'i kana f'u ma kɛnɛ kɔnɔ de fana ko n tɛ n t'a kɛ n'i y'o fana fɔ kɛnɛ kan k'a fɔ ko n tɛ nin ye ala sɔsɔ de ye o k'i ka ala kɔta ala ko i ka kumakan nɔgɔmani f'u ye walima k'o hakili sigi kumakan na kumakan min b'a to o tɛ se ka dimi i kana kɛ dɛ mais i kana fɛn f'u ma min bɛ se ka gɛlɛya sinon o min filɛ o ye ala bato dɔ ye dɛ mais ala b'i tɔgɔ sɛbɛn dangadenw cɛ la donc ala ko k'i farati o yɔrɔ la n'i ye alakira muhamadu mustafa sallallahu alaihi wa sallam n'i y'a ka kumakanw ta k'a lajɛ ani sahabaw sigilen a ko sahabaw ma ko ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir ko yala aw tɛ jɔ n k'aw kibaruya jurumu la belebele la wa riwaya dɔ la ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir ko aw t'a jɔ n k'a kibaruya jurumu la belebele la sahabaw b'a fɔ ko kira sigila nin kuma in kan fo siyɛn 3 kira ye taa ni ka segin kɛ kuma in kan siyɛn 3 olu yɛrɛ ko kulna bala ya rasulallah ala kɛra tiɲɛ yɛrɛ la jurumu la belebele o fɔ an ye ko kira ko cogo di sahabaw ma a ko jurumu la belebele fɔlɔfɔlɔ jumɛn ye el ishraku billah ka fila fara ala kan parce que ala yɛrɛ y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔna na a ko inna allaha la yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida ala ko k'i k'a dɔn ale ala subhanahu wa ta'ala ale tɛ yafa maa si ma maa o maa ye fila fara ale ala kan maa o maa ye sina kɛ ale ala la ala ko k'ale tɛ yafa ma ala kɛra ko k'o ye jurumu de ye jurumu min ka bon kosɛbɛ ko jɔn kan k'i farati a la parce que hali ala kɛra yɛrɛ ka kumakan na a bɛ k'a fɔ ko a tɛ lɔ ko n ka filankafow la fitini fɔ a ye sahaba ko awɔ ko filankafow la fitini fɔ an ye kira o jumɛn a ko jumɛn ko elriya akwafa ma akafa ala ummati ashirkul asgar qalu ya rasulallah wa ma shirkul asgar qala elriya ko ale ala kɛra bɛ siran fɛn min ɲɛ a mɔntonw na ko o de ye filankafoya fitini ni an filɛ o la o min ye jurumu beleba ye sahabaw ye ɲininkali kɛ ko filankafoya fitini ye jumɛn ye ala kɛra ko yɛrɛ yira donc ala kɛra ko ye fɔlɔ ye a ka filanan a ko wa uququl walidain ani mansa fila olu sɔsɔli ka ban i mansa fila bolo a fila balolen walima a fila tani parce que i b'a dɔn tuma dɔ f'an ka nin yɔrɔ in walawala Sheikh Jalo wala ni dangadenya fɔla ou duwadenya a bɛ dɔ kɔnɔ de dɔrɔn ko mansa fila balolen n bɛ o barika ɲini n'o tanyana dɔrɔn a banna o y'a bannen non mansa fila ka hakɛ tɛ bin ka bɔ den kan fiyewu fo ka se nɛnɛkili laban na madama olu fila de kɛla i ka diɲɛnabɔ sababu ye o balolen o tanyalen o ka hakɛ b'i kan parce que alakira sallallahu alaihi wa sallam ani sahabaw delila ka to baro la a ko sahabaw ma ko dɔ bɛ yen
o masa fila balolen ale bɛ kɛ duwaden mais masa fila tanyani waati min na ko o tigilamɔgɔ bɛ bɔ duwadenya la a bɛ kɛ dangaden Allahu akbar mais a ko dɔ bɛ ko a masa fila balolen o bɛ dangadenw cɛla o tigilamɔgɔ bɛ dangadenw cɛla mais masa fila tanyani ko ala b'a tɔgɔ bɔ dangadenw cɛla ni ka bila duwawudenw cɛla sahaba ye ɲininkali kɛ ko ala kɛra ko bɛ se ka kɛ cogo di ala kɛra ko min ye duwaden a masa fila balolen o de ye a ye masa fila ka hakɛ bɛɛ lajɛlen dafa o kan a kan ka fɛn o fɛn kɛ masa fila ninnu walima dɔ la kɛlɛ a ye seko damayira bɛɛ k'u ye mais masa ninnu tannen ka ban waati min na ale yɛrɛ fɛ ko hakɛ banna pewu a tɛ duwawu k'u ye a tɛ saraka b'u ye a tɛ hinɛ lase foyi s'u ma ala kɛra ko masa ninnu bɛ to kaburu kɔnɔ o bɛ dusukasi min sɔrɔ ka da ale ka saraka bɔ baliya kan walima a ka duwawu kɛ baliya kan ko o bɛ yɛlɛma a tigilamɔgɔ tɔgɔ bɛ yɛlɛma masa fila ka dimi kaburu kɔnɔ ale ma ko ala b'a bɔ duwawudenw cɛla ka bila dangadenw cɛla o kama mais dɔ bɛ yen ko masa fila balolen ale tɔgɔ tun bɛ dangadenw cɛla parce que munna a ma sɔn ka équiper a masa fila la a y'u kɛ fu ye mais masa fila ninnu nana tanya walima kelen nana tanya waati min a nana kɛ mɔgɔ ye min ala nana lasegili k'a ye bon o lasegili in kɔnɔna na a nana nimisa k'a ye ne masa fila balolen ne ma se ka fɛn k'u ye f'u nana tanya parce que ala nana lasegi ka hakili segin a yɛrɛ ma donc ale b'a kɛ sisan saraka bɔ ye ka kɛ duwawu ye ka ɲɛsin masa ninnu ma ko o kama dɛ i b'a sɔrɔ masa fila bɛ ka tɛn walima kɛnɛ bɛ tɛn waati min o kun nisɔngoyalen n'a kɔrɔ mais a bɛ saraka ni duwawu ni seli min k'u ye ko masa b'o hinɛ min sɔrɔ kaburu kɔnɔ masa filaw bɛ o nɛɛma min sɔrɔ ale ye ka masa nin to kaburu kɔnɔ ko masa ninnu bɛ duwawu min lasegi ale ma ko ala b'a tɔgɔ bɔ dangadenw cɛla ka bila duwawudenw cɛla donc masa ko fɛn dɔ don min hakɛ tɛ bɔ den kan fiyewu fo ka se nɛnɛkili laban ma donc an ka hakili to o yɔrɔ la donc ala kɛra ko jurumu na belebeleba ko o ye ko kɔlwalideyin o de ye masa fila sɔsɔli ye k'i masa fila ko ka ban o bolo ala k'an kisi amina inchallah alhamdulillah Usa Jalo ni ala kɛra ka kumakan wɛrɛw ta ka lajɛ tuguni ala kɛra sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a b'a fɔ ka kumakan na ko la'anallahu man la'ana walidayi ala ka danga bɛ maa kan maa o maa ni a tigilamɔgɔ a ye danga se a bangebaga fila ma bi maana ka nɛni se a bangebaga ma sababu ko bɛ se ka kɛ cogo ala ka danga bɛ se ka kɛ mɔgɔ kan cogo di maa min ye danga ɲɛsin a bangebaga fila ma kira parce que kuma in bonyana olu ma kira ko awɔ a ko maa min i taara maa wɛrɛ masa nɛni i y'a fa nɛni ale bɛ o lasegili min kɛ e ma o fa nɛni walima o ba nɛni lasegili min kɛ e ma dɛ ale ma e masa nɛni o jɔn y'a masa di nɛni ma e de y'i masa di nɛni ma donc i b'i masa min di nɛni ma dɛ ala ko ala ka danga bɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min fana y'a masa di nɛni ma Allahu akbar bon Usa Jalo n'i y'a ta k'a lajɛ bi an ka bi génération 21 na nin de ka ca bi n'a bɛɛ ye anw denmisɛnninw bi i bɛ taa sɔrɔ a si tɛ se ka kuma f'a k'a fɔ a ba walima a fa c'est fa ka banini kɛ walima a ka fanini kɛ bon e b'o fanini o banini min kɛ i ka kumakan na dɛ ala kɛra ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o fanini n'o banini dɛ ko o ye danga dɔ de ye ka ɲɛsin i ma Allahu akbar bon Usa Jalo ni i y'an ka seliw yɛrɛ ta k'a lajɛ riwayaw caman b'a la ko ni ala ye jɔn ka seli minɛ farida 40 i bɛ jogo kolon min na ko ala b'i bɔ a la parce que munna ala yɛrɛ ko seli hakɛ la ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar a ko seli bɛ mɔgɔ kisi ka bɔ jogo kolon ani ko kɔnɔw na mais Usa Jalo munna bi an ka seli tɛ k'an nafa i bɛ taa mɔgɔ dɔ sɔrɔ i b'a sɔrɔ a ye ala ka hakɛ bɛɛ dafa i b'a sɔrɔ a tɛ gulɔ min a tɛ jɛnɛya kɛ a tɛ nkalon tigɛ a tɛ namara kɛ c'est à dire a bɛ olu bɛɛ lajɛlen dafa mais i bɛ taa sɔrɔ jogo dɔ b'a la jogo fitinin dɔ b'a la min bɛ kɛ sababu ye k'a ka nin baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ mais jumɛn kan ka ale ko ka bɔ o jogo in na ala ko k'o de ye seli ye ko parce que seli bɛ an saniya de ka bɔ an ka jogo kolonw na ani fɛn kɔnɔw na mais Usa Jalo i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ seli a bɛ farida 5 bɛɛ seli mais o farida 5 bɛɛ selilen kɔfɛ i b'a sɔrɔ jogo kolon min b'a la walima jogo kolon en général a bɛɛ lajɛlen b'a tigilamɔgɔ la a tigilamɔgɔ fana b'a mɛn
ala ko ko nan sella walma kila ko nan sella seli ban kisi ka ban jogo ko la male bi sella albi seli me ka do fara ale jogo ko longa ya lo sa jala men nyina fen chama ko tuma do ama ye do pele dani ala chela la yita sora ko do ka walma ka seli mamme ay yo so abe to seli yere la de ale be ka farda min seli o farda me ka ale danga ni sira wɛrɛ ka sɔrɔ ala yɛrɛ ka sira tɛ Allahu akbar ka sɔrɔ kira fana ka sira tɛ parce que i ye alfatiha min kalan i yɛrɛ b'a kalan ni sera b'a fɔ ihdina sirata mustaqim sirata allazina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin i yɛrɛ bi to seli la i ko ala ne yɛrɛ b'a dɔn jogo ɲalen tɛ dɛ ala n tɛ sira ɲuman kan ala m'a ɲini fɛ i kan kanda k'an bila sira la sira min tilennen don ala a kɛ mɔgɔ ka sira ye ala ye nɛɛma kɛ maa minnu ye ala kana bila mɔgɔ ka sira kan gayril makdub ala diminen don maa minnu kɔrɔ bon i b'a ye tafsirikɛlaw caman bɛ yen u b'a tafsir k'a fɔ ko n'o yahudiyaw ni nasaraw olu b'a la dɛ mais i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ min bɛ seli la dɛ a datigɛlen don a masa dɔ la ala kana bila mɔgɔ ka sira kan ala funnen don mɔgɔ minnu kɔrɔ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ seli la ala yɛrɛ funnen don ale kɔrɔ parce que munna ala kɛra b'a fɔ an ye hadisa ko ridallahi fi ridal walidain wa saktullahi fi saktil walidain a ko ala subhanahu wa ta'ala bɛ jɛn ala ka jɛn de sɔrɔ tumana min na ni masa fila jɛnna a den ma mais ala fana ka dimine maa kɔrɔ maa o maa bi a masa fila dɔ la kelen dimine n'a kɔrɔ donc o kɔrɔ e bɛ ka seli e bɛ k'a fɔ waati min na ko gayril makdubi ala kana bila maa ka sira kan e yɛrɛ ala dimine don mɔgɔ min kɔrɔ e bɛ taa sɔrɔ i masa dɔ la kelen yɛrɛ dimine don e kɔrɔ seli bɛ nafa ɲɛ yɔrɔ la seli bɛ tila ka kɛ mun ye e bolo a bɛ tila ka k'i bolo danga de parce que munna ala yɛrɛ ka funu bɛ e kan donc ça jalo f'an k'an hakili to nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ an k'an hakili to masako la masako ye fɛnba de ye jɔn yɛrɛ ka i y'a dɔn an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara an b'a fɔ nin yɔrɔ in na ala ka an n'a simaya ala ka kɛnɛya dafalen d'a ma a sen dalen bɛ dingɛ min kan yɛrɛ bi silamɛya Mali silamɛya Mali tɛ dɛ diɲɛ silamɛya a sen dalen bɛ dingɛ min kan ala k'a sen sabati don dingɛ na a an bɛ dogolen n'a bangela ala k'a bɛɛ ɲɛna ala kana jugu tanya ma ala kana jugu sa la Musa Jalo a bɛ to k'a fɔ an ye bangebaga ko karamɔgɔ b'a fɔ an ye ka gɛlɛya waati bɛɛ lajɛlen na parce que jɔn i ka bɔ ko gɛlɛn na dɛ muri sɛbɛn nasi cano nasiw ka bɔ ka d'i ma sɛbɛn ye tiɲɛ dɛ mais i ka sɛbɛn fɔlɔfɔlɔ ni ka nasi fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye dɛ o de y'i masa fila ye i masa fila ɲini fɔlɔ i k'olu dɔn n'i y'olu dɔn Musa Jalo i bɛ don ko gɛlɛn o ko gɛlɛn na i bɛ taa sɔrɔ ala b'i bɔ i kamanaganko la bon i bɛ bɔ kamanaganko min na dɛ kana miiri k'i ka cɛya dɔ i ka musoya dɔ dɛ a caman bɛ yen i hakili tolen don i masaw la dɛ ala fana b'i bɔ i kamanaganko la mais i bɛ taa dɔ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ taa to ko dɔ la manamana ko dɔ la i b'a sɔrɔ hali ko gɛlɛn yɛrɛ tɛ o b'a fɔ ko k'a nin tora la walima a taara kaso de la i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko fu de don Musa Jalo n'i taara sɛgɛsɛgɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ dɛ a masa fila t'a bolo da la donc diɲɛ ma don o don fo ala k'ale bila a kamanaganko kɔnɔ bon ale bɛ bila a kamanaganko kɔnɔ ale yɛrɛ fɛ ko nasi ko de b'a ɲɛnabɔ sɛbɛn ko a bɛ tilen dɔrɔn k'a ka wari di muru ni somɔgɔw ma Musa Jalo ni dɔ ma fara ka dɔ tɛ bɔ a la parce que munna ale yɛrɛ ma réaliser fɔlɔ fo k'a yɛrɛ réaliser de ni jumɛn ye ni masa fila doit ɲini ye mais n'a ma yɛrɛ réaliser ni de fo masa fila ka danga bɔ a kɔ dɔrɔn Musa Jalo a bɛna don ko o ko la i b'a ye a si tɛ ɲa bon fana Musa Jalo fɛn min ka bon i b'a dɔn an bɛ diɲɛ kɔnɔ yan an bɛɛ lajɛlen an bɛ ka seli an bɛ ka sun an bɛ ka hiji an bɛ ka jaga bɔ n'a fɔra ko ala ka alijinɛ d'an ma an b'a fɔ cogo di an b'a fɔ amin an bɛɛ laban an tigɛ parce que munna an bɛɛ lajɛlen b'a natala de an ka taa laban alijinɛ kɔnɔ o ye tiɲɛ ye yala ala kɛra ko den ka alijinɛ bɛ min yan ko aljannatu tahta aqdamil ummahat ko den a ka alijinɛ dɛ n'a bɛ fɛ a ka alijinɛ sɔrɔ seli bɛ kɛ sababu ye a k'a sɔrɔ sun bɛ kɛ sababu ye a k'a sɔrɔ mais a tile yɛrɛ bɛ maa min bolo dɛ o de y'a masa fila ye walahi Musa Jalo a masa fila n'a olu de doit ɲini walima a ba parce que kira b'a kuma ɲɛsin ka taa ba ma ko den ka alijinɛ b'a ba sen kɔrɔ parce que munna kira b'o fɔ parce que ba de bɛ sɛgɛn i ye kalo kɔlɔndɔ ka kalo kɔlɔndɔ kɛ ka tila ka san fila kɛ i b'a kɔ la Musa Jalo tuma dɔw yɛrɛ bɛ yen ni i ye banakɔta walima i ye sugunɛ k'a kɔ la mun kosɔn ka ba yɛrɛ la soulager dɛ u b'a fɔ ba ma ko k'a y'i sɔn k'a y'i sɔn
ni bɛɛ ka ba la sɔrɔ ye o ba min ye o bɛɛ lajɛlen k'o tibi tɔbɔ k'o fɛn bɛɛ kɛ e ye e kana kɔrɔbaya ke e tɛ o bɛɛ in lafiya ke e bɛ fɛ ala k'e lafiya a ma nɔgɔ sajala a ma nɔgɔ mais sajala an b'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ko sɔdaka rasulullah ala kana o can fɔ dɛ parce que munna hadisu jibril n'i y'a ta k'a lajɛ jibril ni ala kɛra bɛ baro la waati min na jibril ko ala kɛra ma baro kɔnɔna na a ko ya rasulallah akhbirni ani sa'a ala kɛra k'a ma ko mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il kala akhbirni an amaratiha kala an talida al-ammata rabbataha a ko ala kɛra ma sallallahu alaihi parce que o de ɲɔ ɲalen no bi an ka bi tile in na i b'a dɔn o de la k'a fɔ ko waati dɔ bɛ ka surunya a ko ala kɛra a ko n bɛ fɛ i ka n kibariya alikiyama bɛna jɔ waati jumɛn parce que ala y'o dogo danfɛn bɛɛ lajɛlen na hali kuranɛ kɔnɔ ala yɛrɛ b'o fɔ yasalunaka ani sa'a ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntaha ala b'a ala kale kana mais jibila ye ala kala ɲɛ parce que jibila tun bɛ ka na sahabaw de kalan a bɛ ka sahabaw kalanni min kɛ ani ala kala ni ɲɔgɔn cɛla la a ko ala kala n bɛ fɛ i ka n kibaruya alikiyama bɛna jɔ waati jumɛn ala kala ko ne t'a dɔn e yɛrɛ t'a dɔn c'est à dire an fila si t'a dɔn a bɛna jɔ waati jumɛn a ko ala kala n bɛ fɛ i ka n kibaruya alikiyama taamaserew la n'an y'a ye dɔrɔn an b'a dɔn k'a fɔ ko waati dɔ surunyana ala kala ko an talidal amma rabbataha k'i bɛna waati min na jɔnw ye o bɛ k'u maw wolo sajalo ni an k'an to kalandenya la kuma bɛ bonya ne ma kosɛbɛ jɔn b'a ma wolo cogo di mais an nana sɔrɔ bi jɔnw de bɛ k'u maw wolo parce que baw de bɛ ka kɛ jɔnw ye bi denw bɛ ka kɛ mansaw ye bi sajalo muso yɛrɛ b'a den wolo bi mais a bɛ tila k'a siran a den ye o bɛ kɛ o caman i bɛ taa sɔrɔ muso bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔ ci sisan i bɛ taa sɔrɔ a denw sigi a den ni a terikow sigilen bɛ o bɛ kulonkɛ la mais ni muso bɛ fɛ ka cili kɛ walahi i bɛ taa sɔrɔ a t'a yɛrɛ woloden wele fiyewu k'a ci i bɛ taa sɔrɔ a bɛ den wɛrɛ de wele o cɛla k'o ci parce que munna a yɛrɛ sirannen don a den ɲɛ soit den k'a fɔ a ye k'a tɛ taa soit den ka kuma jugu dɔ fɔ a ye bon an filɛ o tile de la bi walima muso bɛ fɛ k'a den ci fo k'a den nɛgɛ de quoi karisa na i ka taa bitigi la i ka taa nin san ye i yɛrɛ b'a warimisɛn tɔ ta n'o ma kɛ ale tɛ taa bon uzajalo o ka kɔrɔbaya ni o ye ko o ka kɛ fɛn ye o tuma ala b'a yɛrɛ sɔsɔ la inna allaha la yudi'u ajra al-muhsinin ala tɛ ɲumankɛla ka ɲuman pɛridi quoi donc dangadenya ye fɛn de ye fɛn min ye kojugu belebeleba de ye bon uzajalo bon n'i y'a ta k'a lajɛ bi ni ma n k'ale de ɲɔ ɲalen don mais kɛrɛnkɛrɛnya la bi silamɛya yɛrɛ kɔnɔ anw silamɛw yɛrɛ anw yɛrɛ karamɔgɔw de o de ɲɛ ɲalen dangadenya de ɲɔ ɲalen don bi anw karamɔgɔw ka côté la n'a bɛɛ ye karamɔgɔw fana cogo di parce que n'i y'a fɔ tan n'an ma bi an ka génération de ma n ka tɛ n kɔrɔ ma n ka tɛ n faw ma olu ka yafa ma kuma na a taga sa mais anw ka génération anw bi génération 21 sinon voilà an denmisɛnnin kura minnu bɛ ka wolo bi ka don karamɔgɔya kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ kɛnɛma tout est bien mais jukɔrɔla c'est faux kɛnɛma tout est bien cogo di i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ b'a ye mɔgɔ ɲɛnama ye maa ɲumanba parce que ale yɛrɛ fɛ ale ye silamɛya faamu cogo i bɛ taa sɔrɔ a wolola k'a masa fila sɔrɔ o ma kalan mais i bɛ taa sɔrɔ o bɛ seli la o bɛ sunna olu de y'a ta ka taa tigɛ don kalan na alako la bon ale ye alako kalan kɛ ale ye alako faamu ale yɛrɛ fɛ sisan a masa filaw yɛrɛ de bɛ retard la quoi olu m'a faamu donc ale ka alako ka bon ka tɛmɛ masa filaw yɛrɛ ta kan i bɛ taa sɔrɔ a b'a da tigɛ a masaw la bon bi olu silamɛ kuraninw de bɛ ka wolo bi bon bi olu karamɔgɔ c'est à dire ni yɛrɛ ye problème ye hali n'a kɛra kunfun ye dɔɔni tuma dɔ i bɛ sɔrɔ a bɛ faamu mais i bɛ taa sɔrɔ bi anw ka génération karamɔgɔ ninnu caman bɛ yen min bɛ ka nin kɛ quoi ale yɛrɛ fɛ ale yɛrɛ ka silamɛya ka ɲi ni a masa fila ta ye a bɛ ɲugu masa filaw ka silamɛya la pewu c'est à dire a bɛ ɲugu la quoi mais ni mɔgɔw bɛ yen fɛ comme non ça va mais a yɛrɛ b'a dɔn au fond de kɛ ale yɛrɛ ɲugulen don a masa filaw la bon Usa Jalo e ɲugulen don i masa fila ka silamɛya la e bɛ fɛ ala k'i ka seli minɛ a ka gɛlɛn non o ka gɛlɛn o de kama ala o tora la ala kɛra sallallahu alayhi wa sallam a bɛ ka bani israilakaw ka cɛ dɔ ka baro la k'ale sahabaw ye n'o de ye Jureju ye Jureju
a kun bɛ Bani Israilakaw ka waati de la Musa ka waati jurɛju ko ye silamɛba ye a kun bɛ seli Ala dɔnnaba dɔ kun don a ba de nana sɔrɔ nafila seli la farida tɛ dɛ nafila ba de mako nana jɔ a la a ko jurɛju n mako b'i la a yɛrɛ ko ummi wa salati ale ba walima a ka seli a ma ba jaabi a tɛmɛna n'a ka seli ye Allahu Akbar ba nana filanan na tuguni ba nana ko jurɛji n mako b'i la dɛ jurɛji bɛ k'a fɔ ummi wa salati ale bɛ k'a lajɛ ne ba walima n ka seli n ka seli de continue wa walima n ka tigɛ de ka taa n ba la a bɛ nafila de la donc ale nana ye quoi ale bɛ ka nafila seli min seli o ka bon ni ba ka weleli ye a tɛmɛna n'a ka nafila seli a ma jɔ a ma kuma ba fɛ ba nana sabanan na o y'a sɔrɔ ba dusu kasila quoi parce que ba bɛ k'a ye n mako bɛ n den na n bɛ fɛ ka wele farida seli tɛ fo nafila seli n mako bɛ n den na n bɛ fɛ ka ci dɔ f'a ye mais a bɛ ka n kɛ mɔgɔ fu ye quoi ale yɛrɛ fɛ ale bɛ ka seli min kɛ o ka bon ni ba yɛrɛ ye quoi k'a sɔrɔ ale bɛ ka ɲinɛ min kɔ n'i y'a mɛn k'ale bɛ ka seli a kɛra Ala dɔnnaba ye n ko dɔ de kɛra sababu ye n'o de y'a masa ninnu donc ba de nana sabanan na ba nana ko jurɛju a y'a lajɛ tugun ko ummi wa salati fastamarra fi salatihi a continue n'a ka seli ma ba lajɛ ba diminen ba ko n y'a ɲini Ala fɛ i bɛ ka seli min kɛ dɛ mais n y'a ɲini Ala fɛ Ala k'i ni jɛnɛyakɛlaw bɛɛ ba y'o fɔ ba t'a la waati nana kɛ dugu kɔnɔna na sunguruba dɔ de tun bɛ yen mɔgɔ kan yafa ma kuma fɔcogo la mɔgɔ min tun b'a yɛrɛ feere ale nana jurɛji a ko a ka dugumɔgɔw ma a ko a bɛ ka jurɛju min fɔ ko Ala dɔnnaba don dɛ a ko jurɛju n bɛna sinsin Ala ma parce que ba ye Ala wele ka ban ayi non danga y'a minɛ non Usa Jalo riwaya dɔw la karamɔgɔ b'a fɔ an ye ko ni masa y'a den danga ba n'a jɔla a dimine k'a den danga ko o yɔrɔ bɛɛ ko Ala b'a minɛ mais fa ta o b'a fɔ an ye ko Ala bɛ se ka tile 3 kɛ ka tile 3 makɔnɔ ni tile 3 ni den sera ka segin a kɔ k'i bɛ taa sɔrɔ ko Ala bɛ yafa walima ni fa sigila kɔ Ala bɛ o to yen mais masa kɔni ta kɔni o ye direct de n'o kɛra tiɲɛ kan quoi non n'a kɛra tiɲɛ kan dɔrɔn yɔrɔnin kelen don ni masa y'a tɛgɛ jan parce que Ala b'a ye de ni ne seginna e nɔfɛ kalo kɔlɔndɔ n'i lamagala dɔrɔn a tɛ sunɔgɔ wa i nalen fana n'i banana a tɛ sunɔgɔ Usa Jalo n'i ye kasi daminɛ an yɛrɛ ye cɛw de ye maa m'a fɔ muso ye ko cɛ wuli k'i den ta a bɛ ka n ka sunɔgɔ bɛɛ tiɲɛ ba de b'i ta o la nɛnɛ kɔrɔla la san kɔrɔ ka tila ka bɔ n'i ye kɛlɛ ma tuma dɔ ba bɛ taa den nɛgɛ kɛlɛ ma n'i ye ba kelen bila o waati k'a k'a bɔ wala a tɛ sɔn ka bɔ mais den yɛrɛ kanu kama ani den ti kama dɛ ba bɛ bɔ o waati ko bɛɛ bɛ se ka k'a la mais masa bɛ jɛn ni bɛɛ kɔ k'a den e ka na o la hali bi e bɛ ka o masa kelen sɔn bila ta kan o masa in tɛ se k'e ci a tɛ se ka fɛn f'i ye f'e k'a jaabi non Usa Jalo kabako don quoi donc sisan o muso in a fɔ a ka dugumɔgɔw ma ko n bɛna jurɛji o k'a ma fɔ a ka Ala dɔnnaba dɔn n bɛna sensen Ala ma sisan donc a nana sa a commencera ka don jurɛju la inna kayda kunna azim non Ala y'o di muso dɔrɔn de ma o fɛrɛ fo ni muso y'i ban ko min ma k'a t'a kɛ non a t'o kɛ mais n'a ko k'a bɛ ko o ko kɛ yan non o kɛɲɛ ko kɔni tɛ yen fo ni muso yɛrɛ de ko n tɛ sɔn nin ma n tɛ nin kɛ n ye nin to yen non a b'a to yen mais n'a ko a bɛ fɛn fɛn kɛ yan non a b'a bɛɛ kɛ donc a nana a ye jurɛji ɲini a ma se ka jurɛji sɔrɔ a bɛna complot jumɛn kɛ sisan a ye saga gɛnna dɔ de ye dɔrɔn Usa Jalo bɛ yafa ma ka na da o fɛ o de nana kɛ kɔnɔ ye dugumɔgɔw de nana ɲininka sisan ko k'an ma nin faamu dɛ ko jɔn ye kɔnɔ dayɛlɛ ko jurɛju dugumɔgɔw ko Ala dɔnnaba in ale ni Ala dɔnnaba ale sɔnna ka nin kɛ anw yɛrɛ bɛɛ sɔnnen n'a ye dugumɔgɔw taara labɔ a ka Alabato so de kɔnɔ sisan Usa Jalo o ye tafu t'a la koyi non o ye tafu ɲɛnama yɛrɛ t'a la dugumɔgɔw y'a lajaba kosɛbɛ a jajabalen ka bɔ waati min na sisan o bɛna a ɲininka quoi i sɔnna ka nin kɛ cogo di jurɛji ma kuma a ko ma ko ka na n jija a ye seli ta ka jogo 2 seli ka Ala wele Ala dɔnna don mais masa in de ko diminen don a kɔrɔ dɔrɔn a ye Ala wele a ye tɛgɛ ɲɛsin muso kɔnɔ ma a ko min ma den min bɛ muso in kɔnɔna na kuma ni Ala ka jɛn ye jɔn y'i fa ye den tola ba kɔnɔ ka kuma
a ko non ko juleju t'ale fa ye ale fa ye bagangɛnna de ko ba de bagala juleju ma dɔrɔn ko sinon ale fa tɛ juleju mais o y'a sɔrɔ o ye tafuta juleju la voilà juleju hakili nana jigi k'a fɔ don min ale tun bɛ nanfila seli la ale ba mako jɔra la ale ma sɔn k'a ba jaabi o don o ba ko a ma ko ma ɲini ala fɛ ala k'i ɲɛda in ni jɛnɛyakɛlaw ɲɛda bɛɛ ale y'a ye o don de ja masa ka dugawu jaabila a ma quoi da sɔrɔ ka taa masa fila fɛ san bangebaga fila fɛ ka taa yafa deli a ba fɛ a ba ka se ka yafa a ma cogo min na mun kosɔn Musa Jalo bɔn i y'a ye ala dɔnna ba ale tora nanfila seli la nanfila yɛrɛ dɔrɔn seli dɛ ba mako jɔra ale ma se ka nanfila tigɛ ba kama mais e min b'i ka gɛrɛn na tewuli la i ba b'i wele walima i fa b'i wele e yɛrɛ b'a la ko legi walima la mère ko a nege bɔlen don quoi k'a bɛ mɔgɔ sɛgɛn kojugu ne ka legi yɛrɛ de nege bɔlen don quoi dɔw yɛrɛ b'a a masa fila i bɛ taa sɔrɔ doni b'a kun mais maloya kama parce que ale yɛrɛ fɛ ninnu tun man k'ale wolo quoi i bɛ taa sɔrɔ a bɛ maloya n'a masa fila ye a bɛ dogo la quoi ka doni t'u kun quoi Musa Jalo nin bɛɛ lajɛlen i bɛ taa sɔrɔ dangadenw de don quoi an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi dangadenya ma an karamɔgɔ an ka waati fɔlen kɔni sera foli ani kuma kuncɛ kuma jumɛn de bɛ ka da ni kɔrɔfɔ ninnu kan teliya la alhamdulillah Musa Jalo an bɛ kumakan laban min fɔ dɔrɔn o de ye ala kɛra ka hadisa dɔ bɛ sallallahu alaihi wasallam m'o fɔ teliya la ala kɛra de la a bɛ ka yɛlɛ minbar sanfɛ a ko amin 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 siɲɛ 3 kutuba bannen sahabaw y'a ɲininka k'i ye amina 3 min fɔ ko mun de kun ye ala kɛra ko Jibirila de nana ma k'a ko ma ko n k'a fɔ amin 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 a ko mais an mako bɛ kelen na nin yɔrɔ in na a ko maa ka bɔnɛ maa o maa ale bangebaga fila a y'o balolen ye walima kelen ye olu ma se ka kɛ sababu ye ale ka don alijinɛ o tigilamɔgɔ ka don alijinɛ kɔnɔ k'o tigilamɔgɔ ka bɔnɛ donc kɔrɔ ko den ka alijinɛ a bɛ sɔrɔ n'a masa filaw de seli y'a dɔ ye su y'a dɔ ye mais i k'i masa fila i ko olu dɔn inshallah an bɛ folikan laban min fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo alhamdulillah Musa Jalo an yɛrɛ n'an ka kɔɲɔmuso nana an b'a fana fo ale yɛrɛ min kɛra waati in na a bɛ k'an lajɛ duguma voilà a bɛ k'an lajɛ an b'a fo kosɛbɛ voilà Musa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin mawudu ɲɛnama in dili an ma a hakilila mɔgɔ bɛ yen k'a bɛ nin lajarabili minnu kɔnɔ nin kuma ninnu lamɛnlen kɔfɛ a tigi bɛ sabali a bɛ bɔ dangadenya la wala ala kana an kɛ dangaden dangadenw dilanbaga an b'o fana fo kɛnɛ in kan n'o ye Sheikh Usman Madani Hayidara ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛmaya la k'i yɛrɛ fo ka bɔ fo sira kɔrɔ ka na an ka wele kan jaabi a komi kɔɲɔmuso b'i nɔfɛ a mana tigɛ cogo o cogo i b'a ye o bɛ dɔ bɔ sira jaya la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli lase a yɛrɛ ma ka ala deli hali sisan ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na suntigɛ baraji kɛnɛ kan suntigɛ baraji kɛnɛ kan an fana karamɔgɔ Seydi Sheikh Usman Madani Hayidara alamisa o alamisa a bɛ silamɛw suntigɛ min b'a to fasamantiya minnu fɔra suntigɛ la ka se k'o belebele sɔrɔ ani ka diɲɛma lakala min ni a fɔra sunkalo la an k'an jija o la ale b'o kɛ san o san a baaraw kɛra cogoya min na an ka diɲɛ ka ɲɛmada o fɛ ni waati kɛrɛnkɛrɛnni ye min bɛ keleya ani badenya ni ɲɔgɔn dɛmɛ ko fɔ ni a hakilina bɔra an fa n'an karamɔgɔ yɔrɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara san o san sunkalo alamisa a bɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan a ka denbaya la ka suntigɛ belebele labɛn ka di silamɛw ma ka d'a ka sunkalo ye hinɛ kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don wa ka silamɛ ɲɔgɔn suntigɛ nafa min bɛ o la o nafa kama an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara a bɛ musakaw caman bɔ ka don ni baara in fɛ ka silamɛw bisimila a ka denbaya kɔnɔ u ka jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye silamɛya keleya ni a badenya bɛ se ka sabati cogo min na u ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw kɔnɔna ka caya cɛw ni musow denmisɛnw ni makɔrɔw la ka na ni suntigɛba in kɛ an karamɔgɔ ka denbaya la min n'a kɛra nisɔndiya ye baw nabaw ye nisɔndiya kumaw fɔ ni ka dugawu kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka ɲɛsin an faso fɛnɛ ma n'o ye Mali ye ni ka laban k'a yira k'a fɔ nin waleyaw n'u ɲɔgɔnnaw caman de kama jamana in a bɛ se ka basigi wa karamɔgɔ ka nin waleya in fɛnɛ maa kan ka nin ladege kɛrɛnkɛrɛnnenya ma silamɛya kɔnɔna na alhamdulillahi rabbil alamina ni kɔni suntigɛ ne y'a kibaruya mɛn a mɛnna komi ne yɛrɛ tun bɛ latigɛ bolo n tun ye accident kɛ kabi 2021 san 4 de ye nin ye sisan n tun y'a ŋaniya n yɛrɛ tun ka na ka se kɛnɛ in kan anw ye kanubaw ye bi kɔni ala ye n sama ka se yan nɔ a yɛrɛ kun sira n ma k'a fɔ aw bɛna n ɲininka nin suntigɛ in a sigira dɛsɛbaatɔw de alamisa o alamisa n'i y'a dɔn i bɛ yɔrɔ ka jan i bɛ taama la i bɛ sirifikɛ ka yɔrɔ masonya la i bɛ na i bɛ bɛn suntigɛ ma awɔ n'i y'a don i ka dugawu sama ma ka dugawu kɛ maa bɛɛ ye yarabi sirifila ala k'a dɛmɛ a dɛmɛbaw ala k'a n'u dɛmɛ ciba hɔrɔma a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ala k'a mankɔrɔ ala k'a mankɔrɔ ciba hɔrɔma salli ala Muhammad alhamdulillah an b'ala fo k'ala barikada an karamɔgɔ yɛrɛ mun kɛ nin ka ɲi kosɛbɛ
san o san a bɛ silamɛw wele k'u sun tigɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka karamɔgɔ min an kɔrɔ sini kɛra labanko ɲuman ala k'o d'a ma an yɛrɛ mun ala k'an ka kɔɲɔɲɔgɔn ɲuman ye an bɛ dugawu kɛ san caman bɛ ala fɛ yarabi ala k'o yir'an na an ni karamɔgɔ la shukran an karamɔgɔ a seydi sherifo so madana haydara san o san a b'a labɛn a bɛ tabisiri kɛ adamadenw kun ka kalandenw kala fi sabilillah ka tila tuguni ka a ɲini alamisa o alamisa a bɛ mɔgɔw sun tigɛ sunkalo kɔnɔ mɔgɔ kelen sun tigɛlen ala kira ye barajiw fɔ o la o barajiw ka bon ala kira ye baraji min fɔ o la o ka bon kosɛbɛ sarakati fana ɲumanya a bɛ min ɲɛ adamaden ye diɲɛ ni lahara o ka bon an karamɔgɔ ye fɛn min kalan a tilala k'a baara kɛ o tuma a bɛ nin baara min na bɛɛ b'a dɔn nafa min b'a la bɛɛ b'a dɔn baraji min b'a la alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa kelen sun tigɛ baraji min b'i ye o ka bon kosɛbɛ jango ni jamabaden o tuma an bɛ min ɲini ala fɛ karamɔgɔ kɔnɔ ala k'a mɛn kɔrɔ sini kɛnɛya gɛrɛsɛgɛ ala k'o di anw n'a ma ala k'an n'a kisi ala kɛra n'a so kama kuranna bonya kama sɔli ala rasuli ni baara in kɔni kɛra an karamɔgɔ ka denbaya la i n'a fɔ laada do san o san sunkalo alamisa o alamisa ka silamɛw bisimila a ka denbaya la suntigɛba kama silamɛw kɔni nana ka bɔ yɔrɔ caman na o y'u ka nisɔndiyafoliw n'u ka dugawu kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye dumuni duman o kɔnɔ ma kɛ maa si negela ye an bɛ ala deli ala ka nin bɛɛ kɛ baraji ye ka an ɲɛmɛ an karamɔgɔ la ka sini kɛnɛya di a ma o hukumu kɔnɔ an bɛ to a ye sisan an balimakɛ tijani funguro kolotugu masa an ye wulikajɔ kɛ ka se a ma sabula bibi in na mali kɔnɔna na ale ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ fɛn min ye kolobaaraw ye a ye ɲɛfɔli min kɛ an ye dakuruɲɛ fila faamuyaw sɔrɔli la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ alhamdulillah rabbil alamin centre kolotugso kono anga bara benen do kolo tugulema mamunu be ni accident yu shoro be bora kabi ni u kolo karla kera yoro yoro a kera senkari a kera bulo kari a kera kokari walma dofuna ta be ta soro kolo be kari a tugula amanye a chama bena amba kari ka klaka tugu walima do ereta be atesi karlima me ambe se ka frake bu se ko nyama ya beke centre kolotugso kono ambe kolo la bana fana frake ina fo kodimi senkuruba dimi fasadimiw o n'a ɲɔgɔnnaw caman a bɛ furakɛ centre kolotugso kɔnɔ i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na anw tun bɛ Kayi baara in daminɛna Kayi ala barika la ala ye barika don baara in na an bolo baara in nana jidi kosɛbɛ donc o jidili okumu kɔnɔna na an nana dɔn ka Sirfla TV fo kosɛbɛ parce que baara okumu kɔnɔna na an nana émission kɛ Sirfla télé la o de kɛra sababu ye ni ne donna internationalement jamana fɔlɔ min bolila ne kɔ o kɛra Burkina Faso ye donc bɛ Burkina bew bɛɛ lajɛlen fo yan donc bibi na centre kolotugso a bɛ Kayi a ma datugu maintenant komi Bamako de capitale ye an nana Bamako an tun bɛ Musabugu ala barika la bibi na an yɛrɛ sira kan an yɛrɛ ka docteur so jɔ an yɛrɛ ka tɔgɔ da centre kolotugso la donc an bɛ furakɛli kɛ ni an ka farafina jiriw gɛrɛgɛrɛ de ani an ka dalakilisiw dɔnniya min ni an bɛnbakɛw n'an mɔkɛw kun bɛ ka baara kɛ n'o ye an nana o de ta k'a don ba la ka sababu kɛ mun ye diɲɛ fɛn o fɛn bɛ yen bɛɛ n'i ka laada don bɛɛ n'i ka tradition don tradition bɛɛ ma kan ka bila n'i ye kololabana yɛrɛ ta k'a lajɛ bi kololabana kɛlen don ka dankari maa caman ka ɲɛnamaya la donc o de kama ne yɛrɛ ye n cɛsiri ka barika don baara in na ka se ka hakilina kura ta k'a di ka ɲɛda kura ta k'a di farafin furakɛli ma parce que farafin furakɛli kun kɛra lagosi fɛn ye donc o de kama n y'a yira jɛman na k'a fɔ ko dɔnniyaw bɛ yen dɔnni bɛɛ tɛ se ka tunu ala yɛrɛ tɛna sɔn o ma quoi dɔnni bɛɛ tɛ se ka tunu donc n'i y'a ta k'a lajɛ kolotugu okumu kɔnɔna na bi maa caman bɛ kolola baara kɛ mais u t'a dɔn kolo yɛrɛ ye min ye dɔw b'a fɔ ne fa de tun ye kolotugula ye ne fa sara n y'a daminɛ nka i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ kun tɛ dɔnniya a m'a sɔrɔ fakɛ bolo donc an ka baara ni an y'a sɔrɔ tiɲɛ de mɔkɛw fɛ sinon ne fa ye commerçant ye ala ka hinɛ a la ani silamɛsuw bɛɛ lajɛlen ale fatura k'a si to san 100 ani san 1 donc 2020 seliba de a fatura mais ale tun ye commerçant ye donc ne mɔkɛ ale de tun ye furakɛlikɛla ye ne yɛrɛ ye héritage sɔrɔ a fɛ sinon ne ye agropastoral de kalan n'ala ye fɛn o fɛn k'i da kan ye i bɛ te ta ka o dan quoi donc centre kolotugso kɔnɔ bi bi na alhamdulillah rabbil alamin san 2025 kɔnɔ an ye mɔgɔ 5000 mɔgɔ 300 ni dɔɔnin de furakɛ
n'i y'o ta k'a lajɛ 2,000 ani dɔɔni bɛɛ bɔra jamana wɛrɛ de la ka n'u yɛrɛ furakɛ yan donc o b'a yira k'a fɔ centre kolotuguso bi bi na référence don ne ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka segin ka ɲɛnɛmaya kura di banabaatɔw ma ka jigiya kura d'u ma maa minnu jigi tigɛra parce que n'i ye kolotugu yɛrɛ ta k'a lajɛ dɔw b'a fɔ ko tu tɛ kolotugu la ko ta t'a la tu bɛ kolotugu la tu bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la ta b'a la fɛn o fɛn bɛ yen ni ala y'a kɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛ f'i k'a ɲɛdɔn de ɲɛdɔnni nin ani a kɛli nin o de ye tu ni ta nin ye donc farafin kolotugu n y'o fɔ n ko fanga tɛ kolotugu parce que dɔw bolo ko fanga de ni kolo karila u b'a forcer non fanga tɛ kolotugu n ka kigi o tɛ kolotugu n fa tun ye kolotugu la o tɛ kɛ kolotugula ye jɔn ye kolotugula ye maa min bɛ kolo dɔn ni ala y'a dɔnniya d'a ma a yɛrɛ fana kɛra baara fɛ n'a bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ o de bɛ wele kolotugu la donc an nana o de prévu yira k'a yira farajɛw la k'a yira diɲɛmana ko anw bɛnbakɛw tun bɛ ka u yɛrɛ furakɛ ka sɔrɔ tubabuw tɛ awa k'a fɔ an bɛ se ka an yɛrɛ furakɛ ka sɔrɔ an ma taa farajɛ la mais gɛlɛya kelen min bɛ farafin kunna surtout maliyɛn u ka hakɛ to u bɛ complexe furakɛli la complexe le ye jumɛn ye maa dɔw bɛ yen a ka fɔ dɔrɔn n taara n yɛrɛ furakɛ Tunisie o de ka d'a ye a ka fɔ dɔrɔn n taara n yɛrɛ furakɛ Faransi o de ka d'a ye k'a sɔrɔ furakɛli tɛ k'a fɔ ko ne taara yan garantie tɛ maa si bolo i tɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ si k'i nana furakɛli la k'a tigi bɛ se ka garantie d'i ma a kɛra Faransi a kɛra Tunisie ye ko ni kɔni ye nin fura in ta dɔrɔn k'i bɛ kɛnɛya o maa tɛ yen kɛnɛya bɛ ala de bolo mais sababu de don olu bɛ pan anw dɔw kunna u bɛ taa Tunisie u bɛ tila ka segin ka na yan an b'u furakɛ n'an ka farafin jiriw ye il faut que an k'a lajɛ ka ba don an ka farafin jiri la mɔgɔ kana tigɛ a yɛrɛbakun na mɔgɔ kana tigɛ dɔnni na i bɛ tigɛ dɔ la carré kunna ka sɔrɔ i ka fura b'ale de bolo donc mun de y'a jɛ i bɛ taa sɔrɔ a tigi kan ka valoriser misaliya dɔ bɛ furakɛli kɛla yiri kɔrɔ e ko e ye waritigi ou bien se bɛ e ye mais e bɛ maloya ka t'i yɛrɛ furakɛ o fɛ se bɛ e ye so jɔ k'a d'a ma kɛ a bɛ bɔ ga kɔrɔ n'i ye mɔgɔ ye k'a bɛ ka furakɛli kɛ carré kɔnɔ se de t'a ye sinon ni se b'a ye a tigi bɛ se ka so jɔ i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso ou bien k'a jɔ k'a tɛmɛ i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso walasa ka mɔgɔw reçoit ala barika la bi ala y'o se d'an ma an sera ka an yɛrɛ ka yɔrɔ jɔ n'a kɛra référence ye bi Afiriki kɔnɔ ni ala sɔnna ma alhamdulillah effectivement i ka nin ɲininkali diyara n ye maa minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na dɔw bɛ an b'u hospitaliser anw yɛrɛ fɛ yan mais étage 2 bɛɛ talen b'an bolo fana minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la minnu bɛ bɔ dugu wɛrɛw la n'u nana ni jatigi tɛ u la donc u bɛ jigin o so ninnu na so ninnu bɛ sara mais hakɛ min na a t'u degun ni a tɛna kɛ degun ye an fana ma walasa u bɛ se ka na tile 2 min kɛ k'u furakɛ u ka se ka segin ka taa u ka ɲɛnamaya kɛ cogoya min na donc caman bɛ yen n'u nana hali n'o y'a sɔrɔ u ka mɔgɔ bɛ Bamakɔ yan an tɛ sɔn olu ka taa i n'a fɔ maa dɔw bɛ olu kɔ mana kari walima minnu sen karila k'a juguya ni jeliw b'a la u bɛ kolo mɔɲɔmɔɲɔna kosɛbɛ tagani ka segin bɛ se ka olu sɛgɛn an bɛ olu to an gɛrɛfɛ an b'an hakili to olu la tile 15 bɛ kalo 1 n'a nɔgɔyara an bɛ sira d'u ma u bɛ taa u bɛ na banabaatɔ min ni dunanw don n'u bɛ an fɛ yan a ka ca ni mɔgɔ 30 ye donc hali mɔgɔ bɛ bɔ farajɛla yen hali farajɛla ka na yan donc vraiment centre kolotuguso o tɛ yɛrɛfɔ ye ala barika la bi na a kɛra référence ye a kɛra jigisigiyɔrɔ ye a kɛra hakilisigiyɔrɔ ye bɛɛ bɛ se ka n'a lajɛ parce que o tɛ kuma lankolon fɔ tɛ i bɛ se ka na i b'a n'a vérifier i yɛrɛ ye centre kolotuguso bɛ Musabugu de Musabugu station Somayaf ni i bɔra ni 3e point ni 3e point jigi i bɛ tɛmɛ Somayafu dɔ la i droite la i bɛ continuer tout droit kana carré sabanan Somayafu filanan bɛ kɛ i gauche fɛ i droite fɛ i bɛ don ye ni min bɔra ni 26 mars n'i nana don essentiel duguma Somayafu bɛ kɛ i droite la n'i gauche lajɛ n ka plaque yɛrɛ bɛ yen donc i bɛ taa sira munumunu kana don centre kolotuguso carré kɔnɔ donc ni kɔni sera Musabugu zone ninnu yɔrɔ o yɔrɔ n'i ko kolotugu masa ka yɔrɔ a ka ca ala fɛ mɔgɔ bɛ sɔrɔ min bɛ se ka yɔrɔ yira aw la n'ala sɔnna ka dɔn fana k'a fɔ ko centre kolotuguso min ni aw ɲɛ b'a la maa si ka financement t'a la maa si ma deli ka an dɛmɛ dɔrɔmɛ 1 ou bien si ma biriki 1 na anw bɛ yan bɛɛ de kama mais mɔgɔ ka dɛmɛ tɛ anw ye mais o bɛɛ la an b'an ka jamana fɛ an bɛ jamana kɔnɔ jamana kɔnɔdenw furakɛli ka d'an ye donc u ka danaya min n'u y'a sabati an na an fana b'an jija danaya ni minɛn bɛ se ka fa cogoya min na donc mɔgɔw k'u hakili to centre kolotuguso la u k'u hakili to farafin furakɛlikɛlaw la a bɛ se ka don ba la cogoya min na ka se ka jamana kɔnɔdenw lafiya n bɛ profiter yan k'an ka karamɔgɔ fɔ Seydi Usman Madani Hayidara ale ye duwawu ka anw ye baara in na
donc karamɔgɔ an fa ni an baw ka duwawu de b'an kɔ sinon mɔgɔ ka dɛmɛ tɛ anw ye donc toujours an b'a ɲini karamɔgɔw fɛ u ka continuer ka duwawu kɛ anw ye furakɛli a ma nɔgɔ. nin kun y'an balimakɛ Tijani Fongoro ye an bɛ a fo ka a waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ a bɛ baara min na Ala ka a fanga se baara in kɔnɔna na nin waati in na an bɛ sɔrɔ ka nɛgɛjuru sira labila aw ye aw ka se ka don ka foli ni duwawu kɛ i n'a fɔ ladala an b'a kɛ cogoya minnu na nin waati in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Sherifila FM radio Sherifila FM kɛlen don ka jɛmukan in bila direct la o la an bɛ Sherifila FM lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛjuru sira ye 93 91 68 ani 92 Sherifila télé ani an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ direct la an bɛ dugawu kɛ kalo ye Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la nin waati in na an bɛna ale ta salamu alaikum assalamu alaikum Allo i ka télé mankan na an bɛ Ala tanu basi foyi tɛ yen tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ ayiwa an bɛ hakɛto ɲini an balimakɛ fɛ halisa dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'ale ta salamu alaikum tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min an t'o t'i la kosɛbɛ dɛ salamu alaikum tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ kori baasi t'i la kɔni bisimila kuma b'i bolo amin amin ni Ala sɔnna ma i bɛ hakɛ to i ka réseau de man ɲi kosɛbɛ an tulo t'a la kosɛbɛ nka an bɛ dugawu kɛ i ye duwawu minnu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an b'a ɲini aw fɛ n'aw bɛ wele la k'aw ka télévision ka dɔ bɔ u volume na kosɛbɛ n'o ye mankan ka o jigin kosɛbɛ min b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum a bɛ cogo di wa alaikum salam baasi tɛ yen an bɛ Ala tanu tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Fatumata Dukure a bɛ di alhamdulilayi aw b'a kan an b'a kan dɔɔnin dɔɔnin aw ɲɛna kosɛbɛ an bɛ karamɔgɔ fo Ala ka Tijani kɛ amin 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 Ala k'an yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ɲuman amin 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 ka baara ninnu kɛ Ala k'an yɛrɛ fanga se ka ladege amin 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 ya rabbal alamin amin Ala k'o duwawu minɛ an b'i fo i Dukure ka Ala deli kalo in Ala ka timɛ hɛrɛ kɔnɔna na nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen don nin waati in na an bɛ ɲɔgɔn wele ka foli lase ɲɔgɔn ma ani duwawu dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta salamu alaikum waaleykum salam tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ Usaru Diallo a bɛ di tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ Muhammadu Kulubali don Ansarudine section sigi numéro 3 a bɛ di basi foyi tɛ yen bisimila sɔgɔ wa kɛnɛ tɔɔrɔ foyi tɛ yen alhamdulilayi kuma b'i bolo alhamdulilayi an nisɔndiyalen fɔlɔ e yɛrɛ Diallo la o diyara n ye a tele Sherifila baarakɛla bɛɛ fo filɛlikɛ jama bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di an fa n'an karamɔgɔ Seri Usumani Madani Hayidara y'a bani a n'a ka denbaya bɛɛ tɔgɔla ka foli k'u ye i bɛ se ka dɔ bɔ télé mankan na dɔɔni Segu section tɔgɔla an bɛ foli ɲɛsin karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ ma ani filɛlikɛ jama bɛɛ Ansarudine international fo ka jigin fɔ comité la ni Ala sɔnna émission taabolo ka ɲi wolowula an bɛ aw lajɛ o diyara n ye an nisɔndiya bɛ ni Sherifila ka baara ye kosɛbɛ o diyara n ye kosɛbɛ an b'a deli Ala fɛ ɲinɛ sunkalo Ala k'a k'an ka hɛrɛ sunkalo ye amin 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 an ka jamana bi degun kɔnɔ Ala k'a bɔ a kɔnɔ amin amin amin
karamɔgɔ yɛrɛ bɛ dugawu min kan yan n'a ye suntigɛlaw ka suntigɛ ala k'a dugawu jaabi bɛɛ kɛ jamana in ma. amina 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 amina. merci ka bɔ kuma na ka foli kɛ filɛlikɛ jama bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnma na Serifula baarakɛlaw. inshallah a diyara n ye ni mun y'an ka président ye Segu Jamiyatul Ansardine o président Mamadu Kulubali numéro 3 wulikajɔ ni cɛsiri o y'a ta ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka karamɔgɔw ani bureau mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ kalo ye ala ka tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum. aleykum salam. tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ ka dɔgɔfirikaw fo ka sɛnɛfaw fo ka taa se Molodo Bamanan an bɛ nin dugu bɛɛ lajɛlen fo ɲɔnɔ ka foli lase an ka président d'honneur n'o ye an yɛrɛ bɛnkɛ Amadu So an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn yan fo ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ ka ɲɔnɔ ansaru bɛɛ fo nin waati in na ka dugawu kɛ kalo in ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔ an yɛrɛ kɔrɔmuso bɛ yen ani an tɛnɛmuso Jɛnɛba Jalo an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ kalo in ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔna na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum. assalamu aleykum. waati na an bɛ foli lase Yaranga Kulubali fo Tuna Bɛlɛdugu Tuna an bɛ Yaranga Kulubali fo k'a ka ansar jama bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔya la an bɛna Diokaw fɛ yen nɔ Abdurahman Ba an b'ale fana fo Diokaw fɛ yen nɔ ka tanti Lalaso fo madame Jara an bɛ Jara k'u fo k'u waleɲuman dɔn yan fo Diokaw fɛ yen nɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu aleykum. wa aleykum salam a bɛ di. baasi foyi tɛ yan an bɛ ala tanu. i tɔgɔ ni jamu bɛ ka wele ka bɔ. ah Kitakaw. e yɛrɛ tɔgɔ. madame Jara Maretu Jara. kori baasi t'i la Kitakaw ka kɛnɛ. alhamdulillah o ɲɛna. sun bɛ cogo di. madame Jara. sun bɛ cogo di. o diyara an ye ala ka kanu to. o ɲɛna kosɛbɛ. ayiwa foli ka laban jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin jɛmukan in lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma. merci beaucoup madame Jara. an yɛrɛ ka foli b'i ye wa an yɛrɛ bɛ Kitaka bɛɛ fo nin waati in na wa an b'u fɛ fana. Serimuso Kitakaw donna ka foli lase komi e ye Kitaka ye. Kitakaw puissance ma nɔgɔn sisan dɛ. o sisan ma nɔgɔn dɛ. ayiwa baasi tɛ. k'an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ. ni ala sɔnna ma. dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu aleykum. tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ. Kamara k'i bɛ ka wele ka bɔ. Sibi. Segu. awa dɔ bɛ i ka télé mankan na dɔɔni bɔ i ka télé mankan na. a bɛ di. aw b'a kan. alhamdulillah. kibaruya jumɛn de bɛ yen. amin amin amin. amin amin amin. ala ka dugawu minɛ. an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka Segu ka bɛɛ lajɛlen fo an b'a ɲini aw fɛ ni aw bɛna weleli kɛ ni aw y'an sɔrɔ dɔrɔn aw ka télé volume aw k'a jigin sinon mankanba de bɛ don a kɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye an tɛ ɲɔgɔn faamuya an bɛ dugawu kɛ ala ka kalo in tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu aleykum. a bɛ cogo di. allo. waaleykum salam. ayiwa ale ka réseau man ɲi kosɛbɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ taa ayiwa fɛn min ye fɛnkolo furu mana la an bɛ Adama Kɔnɛ fo ka fɛnkolo dugutigilakaw fo cɛkɔrɔba min bɛ yen nɔ Doyila Kɔnɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Adama kɔrɔkɛ fana n'o ye Kolo Kɔnɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ye Serifula TV janbarani kanubagaw ye an b'u fo ka furu bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na u tɔgɔ la ka dugawu kɛ kalo ala ka tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔna na.
ala ka bolo mɛ ka baaraw la amin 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 ala ka sunkalo ba kelen yira an bɛɛ kɛnɛma la amin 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 ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ ye amin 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 an b'an ka karamɔgɔba fo ala ka sini kɔnɔ ni a denbaya labanko ɲuman d'an bɛɛ ma amin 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 salamu alaikum a ka foli don foli diyara an ye ni baraji an bɛ fo ka turela bɛɛ fo i tɔgɔya la ni waati na ka dugawu kɛ kalo ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na dɔ bɛ nɛgɛ juru sira la an bɛna ale ta ni waati in kɔnɔna na salamu alaikum a bɛ cogo di tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ne bɛ k'an wele ka bɔ Kati yan Kati e yɛrɛ tɔgɔ Kati kan kɔnɔ ne bɛ k'an wele ka bɔ Kati kan kɔnɔ Kati kan kɔnɔna na Ayisa Danbele Ayisa Danbele awɔ baasi t'i la kɔni ne tɔgɔ Ayisa ayiwa Ayisa baasi t'i la kɔni ayi baasi foyi tɛ n na alihamudulilayi kuma b'i bolo awɔ kuma b'i bolo Ayisa ayiwa an bɛ hakɛto ɲini Ayisa fɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka Kati kan kɔnɔna maa bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Sunjata Keyita kan kɔnɔna ye an bɛ dugawu kɛ kalo ala ka timɛ hɛrɛ kɔnɔ o la waati min dira nɛgɛjuru sira kan a waati dafara o la fɛn o fɛn de ma se ka don an bɛ hakɛto ɲini a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na ka dugawu kɛ kalo ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ fɛn min ye bi nafila ye a bɛ labɛnw sabati an bɛna o di aw ma an bɛ taa teliyala sugu la ka na aw ka bisu in na nafilaw di aw ma ni ala ka jɛ ye Kumaba alipati bele bele bani mbebala amedayele noyana kadatu noyana kamara konya kasalu yana sabati alimona na dimisini ni mokoro balu beta makakala nonali mubarana nonali mubarana jama nono nono ali ha nono la horo ayiwa an bɛ bisu in na nafilaw lamɛn madame Konate alhamdulilayi Usayi Jalo su in na ye sunkalo su 12nan ye ale nafila ye jɔko 10 ye a jɔko kelen o kelen suratul fatiha i b'o kalan o kelen kɛ o kɔfɛ kul huwallahu ahadu i b'o kalan siɲɛ 6 o kɔfɛ i bɛ salam bila salam bilalen kɔfɛ i bɛ zikiru min kɛ o de ye ya alim i b'ale wurudi siɲɛ 100 bi su in na ye sunkalo su 12nan ye ale nafila ye jɔko 10 ye a jɔko kelen-kelenna o kelen-kelenna suratul fatiha bismillahir rahmanir rahim ka taa bila laban na o kɔfɛ i bɛ kul huwallahu kalan siɲɛ 10 jɔko kelen-kelenna in bɛɛ la i bɛ salam bila salam kɔfɛ i bɛ zikiru min kɛ o de ye ya alim i b'o wurudi siɲɛ 100 ala ka kɛli nɔgɔya amina amina ala ka minɛ amin amin ala ka o duwawu minɛ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka ala deli sunkalo a nafilaw n'an y'a kɛ ala ka a minɛ an ye o hukumu kɔnɔ an bɛna kɛnɛyako nasira la dɔgɔtɔrɔ ko mun bi
Alhamdulillah Ousseyn Diallo an docteur muso no ye Tata Kuje Touré a bɛ walawali ba kɛ an ye bana min kan n'o ye diabète ye ka da kan ale kelen bɛ ka dankari kɛ an ka kɛnɛyaw la kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a lajɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Mama fɛn min ni tɛ an ka rendez-vous heure in jigin an dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kaman tɛ na. Eba e ta ye fura bɛ ne bolo. O bɛ cogo di? Cɛni paga ɲinɛ. Nin tɛ jumɛn ye? Tɛ Zeyina. Zeyina. I tɛ dɔɔnin k'a la. Tiɲɛ na Zeyina. Ne na ye kalaya dɔɔnin. Cɛ. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa? Aw ye tɛ Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la. Chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ. Aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tɛ Zeyina k'aw taama ɲuman ye. Zeyina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa? Tɛ Zeyina de kan. Ya bɛ galabu kɛnɛya de. Tɛ Zeyina. fo ka aw waleɲuman dɔn aw minnu matarafalen don Sherifila Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila dɔgɔtɔrɔw ko jamukan kɛnɛ kan jamukan min n'a sigira sen kan ka sanga ni sunkalo la hɔrɔmakalo ye walasa ka aw kunnafoni ka aw la faamuya banaw la bana minnu ni an y'u faamuya k'u tamasiyɛnw dɔn ka baara kɛ ni u kunbɛcogoyaw ye a ka ca la an ka kɛnɛyaw olu sabatiko ɲuman an b'o sɔrɔ sunkalo in kɔnɔ ni ka labana ka an ka sun don doncogo ɲuman na ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma a bɛ o sira kan bi jamukan bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye fɛn min kan a nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ ɲini an fɛ a faamuyalen kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ n'a ye walasa an ka kɛnɛya olu bɛ se ka sabati. Jabɛti kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka farikolo yɔrɔ caman tiɲɛ. A bɛ se ka mɔgɔ kɛ fiɲɛtɔ ye n'a ma furakɛ ka ɲɛ. A bɛ se ka na ni ɛrɛndimi ye n'o ye insuffisance rénale ye. AVC n'o ye fari fan kelen faga ye. Ni jabɛti bɛ la a bɛ se k'o lateliya. A k'a dɔn k'a fɔ jabɛti kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka joli siraw fɛnɛ geren fo ka taa se ka joli bɔ sen na. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ jabɛti problème bɛɛ lajɛlen ye dusukun ani joli sira ye. N'i ye farikolo ta k'a lajɛ a b'i n'a fɔ i ye robinet turu yɔrɔ dɔ la ka filɛri kɛ k'a kori. Ji bɛ bɔ robinet na ni ka taa filɛri kɔrɔ diɲɛ don o don walasa ka filɛri ninnu sɔn ka ɲɛ. O bɛ kɛ sababu ye filɛri ninnu bɛ nugu wa a bɛ ɲɛ kosɛbɛ nka n'i ye cɛncɛn kɛ tuyau kɔnɔ ka ji tɛmɛ sira geren ji tɛna filɛri ninnu sɔrɔ bilen a laban bi ja. Dusukun de ye farikolo robinet ye min bɛ an farikolo fan 14 bɛɛ lajɛlen balo ni joli siraw ye. A bɛ bɔ dusukun na ni ka taa ɲɛ la a bɛ taa sugunɛ dilan machines na n'o ye rein ye a bɛ bɔ o dusukun kelen na ni ka taa senw na a bɛ n'a fɔ i bɛ ka cɛncɛn de ta diɲɛ don o don k'a kɛ ka joli siraw geren a b'i to o de la don dɔ a bɛ geren n'a ye ɲɛ sɔrɔ ɲɛ bɛ fiɲɛ n'a ye rein sɔrɔ a b'o geren rein tɛ baara kɛ tuguni n'a ye sen jeli siraw geren o de bɛ kɛ sababu ye ni ka sentigɛ se jabɛti banabagatɔ ma o kama a bɛ ɲini jabɛti banabagatɔ bɛɛ lajɛlen fɛ i k'i janto i ka furakɛli la ka bɔ nin kɔlɔlɔ jugu ninnu ma ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni jabɛti kɛra sababu ye ka problème lase i farikolo ma a segin man di
a tɔ bɛ kɛ ni timinandiya ye sabula kɔsegin tɛ jabɛti kɔlɔlɔw la dɔw yɛrɛ bolo jabɛti b'u la a bɛ san caman bɔ olu yɛrɛ y'u damana dɔgɔtɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔso la taga o ka gɛlɛ u ma kosɛbɛ o ye kojuguba ye sabula e mana a dɔn cogo cogo I tɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ I ka dɔgɔtɔrɔ don n'a nataw la gɛlɛya minnu bɛ se k'i sɔrɔ ale de bɛ se k'i kunnafoniw bɛɛ lajɛlen na ni furakɛli ma k'a kɛcogo la sabula jolita dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu kan ka kɛ walasa k'a lajɛ ni ka kunnafoniyaw sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ jabɛti furakɛra ka ɲɛ sukaro jateminɛni b'o la o dɔw bɛ se ka kɛ sukaro hakɛ o jateminɛli ye o dɔw bɛ se ka kɛ tile kɔnɔ siɲɛ caman wali kelen dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ caman kalo 3 o kalo 3 wali kelen kalo 6 ni kalo 6 jelita dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu bɛ se ka ɲini I fɛ san kelen o san kelen akila ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyaliko ɲuman sɔrɔ bi jamukan kan aw ni ce aw ka ɲamadali la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de bɛ tali kɛ 72 44 56 18 a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ la manga rendez-vous erinji ha ndogoni ante fly wa kamantena eba eta fura bene bulu ha o be jogodi cheni pagaine ni te jmeni te Zina Itu don ngala. Ha Chena. Zina. Of, nina ikala ya doni. Hai. Of. Ice. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zena sugandi nimisa foyi t'a la Zena de ka to y'a bɛ galabu kɛnɛya de Zena aywa shirimuso bidita be jabeti de kan kosɛbɛ alhamdulillah Ustaz Jalo an b'an ka docteur muso fo ka barikada ne docteur Tata Kuje Ture ka da ka ay walawalali ban ka an ye jabeti kan sisan jabeti yɛrɛ kɔlɔlɔ ka ca et puis a ka gɛlɛn a y'a fɔ a ka kumaw la jabeti bɛ kɛ sababu ye ka jelisiraw geren ne jelisiraw dun gerenna a ka ca Ala fɛ a bɛna ni bana caman ni I ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ala an y'a jateminɛ an ka mɔgɔkɔrɔba dɔw yɛrɛ bɛ yen olu senw yɛrɛ bɛ tigɛ ka sababu kɛ jabeti bana ye an bɛ min fɔ lajɛlikɛbaga ni lamɛnnikɛbagaw ye u ka consultation fara u yɛrɛ boloda la u ka to ka taa jabeti lajɛ n'a sɔrɔ u ka jabeti bɛ niveau min na u ka se k'a dɔn walasa furakɛli ka se ka kɛ ka d'a ka bana kunbɛn o de ka fisa ni bana furakɛ n'a dɔnna joona I b'a sɔrɔ a furakɛli bɛ nɔgɔya kojugu a tɛ se sentigɛ ma walima ka taa problème wɛrɛ si ma I b'a ye a bɛ furakɛ nɔgɔya kɔnɔ an b'an ka docteur muso fo k'a waleɲuman dɔn a ka walawalali ninnu na ni Ala sɔnna ma an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka an balimamuso fo ka dugawu kɛ ayi sisan baara ninnu Ala ka a ɲɛ a bolo sabula nin baara in ale yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ ye n'a kɛra k'a fɔ ko ale de bɛ nin fɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan o bɛ baara yɛrɛ nɔgɔya ale yɛrɛ bolo an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o hukumu kɔnɔ an bɛna an balimamuso Aminata Traoré madame Keita don o don ale kɔni bɛ ka taa a se munumunu yɔrɔ dɔ la ka se ka dumuni duman dɔw fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ ka kuma ko dumanw dɔrɔn de ka di o la a ka bi ta an ka ka ɲɛmadaw fɛ o bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn a ka rubrique mandi de don bi an sera an ka musoba dɔ ma an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ b'a représenter ne ba ye n'u la se somɔgɔw kɔni basi t'aw la ne ye madame Dambele Kadija Dumbiya an bɛna poulet mayo de tobi bi ne ba ko k'a bɛna poulet mayo de tobi ka yira n na aw ni ne an ka jago filɛ ɲɔgɔn fɛ voilà
donc ni shay ni ni mukumuni mino utiliser nga marina de la pour que se nga fond balabala to kumna ni jabay ni tomati donc anga poivron rouge anga poivron jaune anga poivron vert fleni ni anga cube manger ni anga poivron noir anga coco donc ni carotte jora bari bala parce que carotte be timia dama donc ni nga épices secrètes donc ni nga kongo tiketikele ni nga lokosi ma fevre kale la lay céleri ani photo miseni ani photo bani abana ani anga moutardi donc tout le monde ga irani ke ni ore tan tout le monde ga marnadi ke ga jenni ke ni oyi ani nga cheke mina cheke mun kala nga cheke barama kono mina nga lokosi donta wala ni don kenna mina nga pisu beta dondoni ka dondon ta ka kala meno doni fene kala ale ba nye couleur yere maneta ke le tere suke nga dumunu na timiani fen kama ne ba ke nye ko ri kama pour que se ga nye yele ma doni quoi ma chongon damini sano afelani mina samitanga barama siki ka yele ma kono ano nga she balabala la mina jiginga pol siki ka she yira voilà donc alo ko non be ga telinta aga teli pour le mo ga teli ni fembe lublina don doro mi show blabla la bi yira ama ke ma kona nye blindro nga bo parce que am nak la ka jin non nye she balabala jimuna parce que to shere do wale jite ba ni ko kibale jiba yiga shebe non donc du coup mino don neke nga she la mina nga she jin don doron quoi alte jin ko sebe nyo fitini kala ngon tina assaisonnement nunu nteno foi kala nyeni jikala mena tulu doni ngala sano oyo bani mesoro ka da dibila sina koko bichaya ibaro do be ulti koko ba fe voilà si ça non mena poivron jaune poivron rouge ani poivron vert meno ke awo tasakono si ça non ani jaba ale bi ken jaba chamari amen jaba bere kale la ani tomati amnu lege sano ya nyum yira lo adam nena karoti sano amna karoti kala voilà ni karoti kala mala maga doni doro wala saw bela jelenga do nyona voilà ni ala maga sano ma toyno menga monezi delega monezi kala sabsa an kun y'an ka sɛmu da dibi sanfɛ minnu de yɛlɛma la sano ka sɔrɔ ka mijoter jaralakaw tɛ nin dɔ fiyewu olu ta ye sɔ de olu ta ye sɔ de dɛ olu tɛ poulet mayo dɔn sinon poulet mayo a bɛɛ filɛ nin ye y'a bɛɛ ni pressing don don min na i b'a kɛ dɔrɔn i bɛ nin kɛ cɛkɛ kɛrɛfɛ i y'a kɛ logo kɛrɛfɛ o y'a kɛ pomme de terre kɛrɛfɛ o a bɛ dun donc sano n bɛ taa n ka aluminium ta ka k'o kɔnɔ k'o meleke ka da dibi sanfɛ dɔɔni sisan honi ni an ka poulet mayo mɔnen n bɔra ka bɔ dibi kan sano ni y'a a bɛɛ bannen de sano an bɛna le dressage la voilà pour que a ka se ka déguster cogo min na sano ni an ka poulet mayo dilanni bannen a filɛ nin ye accompagné dacɛkɛ ani aloko ani kɔngɔ fitinin dɔrɔn ni jaba kɛnɛ ka di mɔgɔ min fɛnɛ olu bɛ se ka k'a la c'est fini. ni ne ka di ne ye ka tɛmɛ émission bɛɛ lajɛlen kan sisan an bɛna nɛnɛ n bɛ k'a lajɛ aw ye de parce que fɔlɔ la a bɛ i n'a fɔ logo tun b'a bɔ sisan n nana jaba wɔ ani kɔngɔ olu i bɛ se ka tomati fɛnɛ k'a la o i ma ko ye trop bon folikan jumɛn bɛ bolo k'a lase an filɛbagaw ma bon folikan min bɛ n bolo k'a lase an filɛbagaw ma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ min fana ye n wele ka ni initiative diya nɔ a ye min ka foli belebele ye n'o ye Mohamed Kone ye ani n cɛ n bɛ n cɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n'ale ma sɔn n tɛ se ka foyi kɛ ani n buramuso yɛrɛ tɛ n ba n ka foli bɛ e yɛrɛ ye ani an ka cameraman n ka foli b'a ye madame Damili Kadija Doumbia an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi ale ye min tobi ka yira n na bi o de ye poulet mayo ka accompagner ni cɛkɛ ye a k'an mɛn diɲɛ waati wɛrɛ an bɛ an balimamuso fo
ka waliɲuman dɔ a ka nin timinanja ni wuli ka jɔ la o la ni aw fɛn fɛn de bɛ k'aw mago bɛ nin n'a ɲɔgɔnna recette ɲumanw na ka se ka a baara k'a yira mɔgɔw la aw bɛ Aminata contacter ni Ala ni kira sɔnna ma a bɛ s'aw ma ka se ka baaraw kɛ an bɛ segin k'an ka sponsor fo ka waliɲuman dɔn san caman ale de nana fara anw kan nin baara in ka se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka silamɛw la nisɔndiya ka silamɛw la sewa an y'a fɔ aw ye k'a fɔ ni jamukan in a bɛ yan ka silamɛw ka u accompagner sunkalo kalo kɔnɔna na o la ale de bɛ na san o san ka se ka na n'a ka produit ɲumanw ye o la aw fɛn o fɛn de bɛ yen n'aw bɛ fɛ ka anw dɛmɛ ni jamukan in a sabatili ni a baaraw la aw k'aw hakili to a ka produits la mayonnaise ka di bi ale bɛ ɲini ka ban dugu kɔnɔ depuis an y'a kuma fɔ mɔgɔw tɛ ka mayonnaise foyi san fo mayonnaise ka di mɔgɔ caman de bɛ vocal caman k'a fɔ ko i ko k'u ka mayonnaise san an bɛ k'a san dɛ an ko a ye tɛmɛ n'a ye fo cɛ yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Sherifla a ɲɔgɔnna fila tɛ yen o la bɛɛ ka kɛ mayonnaise ka di sanbaga ye wa maa si kana te foyi de min wa te foyi de tɛ min ka di ka tɛmɛ te alikaba kan n'i cɛ y'i bila i ka taa te san taa te alikaba san ni muso fana ko k'i ka taa te san taa te alikaba san n'i bilala ka taa ji san n'i donna alimentation kɔnɔ ji tɛ yen ji min bɛ ji presiya bɔ ani nɔnɔ ko sira kan nɔnɔ dan de ye fulaw kɔni ka fɔli k'a fɔ ko nɔnɔ kɔni ko nin de don o la bɛɛ k'i hakili to a la nɔnɔ n'i bɛ k'a san o ye lait halibi kana foyi san ni lait halibi tɛ i y'a faamuya o la an b'a ta k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an balima fulaw kan u k'u hakili to ayi mayonnaise kala to mbawɗon wonde e kala to mbawɗon wonirde so nelama yon coode mayonnaise tan jeehe cooden mayonnaise kadi wata ñaame mayonnaise fof so wana mayonnaise kadi caggal mum e kosam ɗam wayi hono kosam ɓiraɗam no wawi welde ni e ko woni e kosam ɓiraɗam so keɓani ɓiraɗam tan wata coode hay kosam goto so wana ɗam ɗo kosam won le halibo e ɗam weeli ne wawi waɗede tufam ne wawi waɗede gueɗe kewɗe après caggal mum atay kay so mbiyama yon coɗatay wala coodi atay hay gotel so wana te alkaba o sa yarima a foftan gueɗe kewɗe ala hen hande wuro ngo ne heewi atayeji mais oɗo atay hono mum ne famni no feewi caggal mum ji précia o so on kumtima walma e kejjari oɗo mbawi ɓamde ɗum jaron hen pour que poftoɗon so jiiɗi wallude amen tan batti hakkillaji e ɗiɗo hundeji so Allah jaɓima Allah wallu Allah suuri en ɓamta hen korka ka yo Allah timmin ɗum dow jaam mbijaye rasul sallallahu alaihi wa sallam nin kuñe ambalma flaw nioroye sini amina mara kawta fo marka kane ni ala ni kira sonama e amina fo amin foli la se kata se yan fo furu kaw feyno ambalma ke adama kone amba fo yan fo fengolo furu marala ka korake fo no ye kolo kone kata se kwa dugutigilama no ye doila kone o de ka dugutigi ye bi ambe fengolo kaw bela jelen fo ka dugutigila fo to yala ka furu kaw fo ka furu ansaru fo ambalma ke modi traoré amba fo ya fo furu ka doke a bela jelenye ambe ta Côte d'Ivoire jomokoro ansaru ambu fo ku walimando jomokoro antalen ko e salongo antara jomokoro ansaru munum be kara bunya bade ka nyasiama na yere kuma ndo ke fe Tidiane Diallo ale be jomokoro mba fo ka walimando nga depine uya do ko ne sirai ne ka daraka ne ka tilafana nga sura fana fo ka tamboy ansaru dongo do be nanay ambu fo ku walimando ka do ku e kanu ala ka timere kono hukumu kono inshallah amba wala dunya ka fo ni ala sonama tarata tilemana bi o ye Imamul Hasan ka wajule tarata tilemana bi beki hakili to ala anga ñon soro bangoni jagne bugundo la ci tere bana Imam Hasan ale demba jalabe an babulo madame Haidara tanti Halima Dagamaisa ala ka nyemala ni ala sonama ale de ba labe wala ni dugu jera araba nige kanye tanduru wati o ye Qur'ane kalanye o kɔfɛ fitiri suntigɛ o ye fɛn dɔni sun bɛ tigɛ bangon na diɲɛ bɛɛ bɛ na bɛn n'a ye o la an ba bɛ s'a kɔrɔ an bɛ bɛɛ wele ka taa an ka taa an sun tigɛ ka dugawu kɛ a ye ka dugawu kɛ sirifu ye min y'a sababu ɲuman yɛrɛ ye n'o ye ya bani ye ka dugawu k'a ye an bɛ ala deli ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ wudu denw ko k'u ka wajulu bɛ yen bi ni ala sɔnna ma bi su in na a bɛ kɛ bangoni jaginɛbugu a cour kɔnɔna na ni ala ni kira sɔnna ma k'u bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin wolofaw ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ baraji ye o la bɛɛ welelen don bi su in na o kɛnɛ kan o la an bɛ taa sugu kɔnɔ inshallah an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala sɔnna ma.
national distribution aw ka pinɛ ko hami banna pewu anw fɛ yan qualité ko kuma banna pewu an ka pinɛ kolo gɛlɛnw mobili siya bɛɛ lajɛlen pinɛ remarque pinɛ minnu bɛ mɛn wa u bɛ sira bɛɛ lajɛlen boli k'i hakilina tigɛ pinɛ kɔrɔ i ka bolimafɛn la a fɔ national distribution ka pinɛ kolo gɛlɛnw tile ti fɛn k'u la ka sira bɛɛ lajɛlen boli i hakilina tigɛlen lakana kɔnɔ national distribution ka pinɛw don national distribution na an ma ɲinɛ min minɛ kɔ o y'an ka ventilateur rechargeable ye funteni bɛ k'aw minnu sɛgɛ an ka ventilateur rechargeable b'aw ka bila la u dilanma kama k'aw dafɛla bɛɛ lajɛlen minɛ k'a suma tɔbɛ kuma bɛɛ lajɛlen la national distribution ka ventilo rechargeable u dasilen bɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen la ventilo rechargeable dilanma kama mankan t'a la a fanga ka bon a tɛ courant jeni wa hali ni courant tigɛra a bɛ lɛrɛ caman de kɛ ka fiɲɛ sumalen di i ma k'a sabu kɛ batterie qualité ye a la n'a mago jɔra national distribution ka pinɛw la a n'a ka ventilo rechargeable an jogolen filɛ nin ye yirimajɔ ka ɲɛsin stade du 26 mars ma national distribution Sirada la kolomba. N'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa. Kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. An bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa. Awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. Yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa? N ka mobili ko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa? Ne ka kalanko dun. Awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. Yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa? Jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la. Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama. N'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna. Werek. An sɔgɔma. Nse tanti ça va? Somɔgɔw ne mɔden don. Fosi t'a la. Alhamdulillah. E bɛ ka relax mois de Nura ma. Awɔ. Nura âge tɛmɛn'o kan. Nura bɛ NI plus de ta. Ne yɛrɛ bɛ yaala n'a ye dɛ. A tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ. Nin de ye céréale relax 1 plus ye. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Mali la. Vitamine 21 de b'a la. Namasa b'a la, tamaro b'a la, pomme b'a la, bi b'a la. Denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten. A kɛ bannen kun abada. Ridielac. Den dumuni dafalen denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo 6 la ni Ridielac 6 mois ye a kalo 8 ni Ridielac 8 mois ye ani sisan Ridielac 1 an plus ka ta den san 1 na ka yɛlɛ awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la Ridielac ka céréale 1 plus falen don vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na Ridielac denbaw bɛɛ jigi don Ridielac 1 an plus a nana o lafiyali kan. N'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la Ridielac siɲɛ 1 Ridielac waati bɛɛ.
Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne, apportant confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Ija ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Sanko's Broad. Farifoni ni kalabu kanaya bobe dema te national Jama je yorola national Konyo yorola national Yengunu yorola hali tosigi yorola jama bebe girete minga te national Magoro ba mi de mesumba mi chauba mi musumba mi aha te national Niatimi ini kungolo dimi tenwanye Niatimi ini bana misente nywanye Niatimi ini farifoni benyona Odela ubafe Sipori kala ubafe Meru ubafe Artisi ubafe Abibu wajulu keneka Nega kera na te waratisi Tuguni Forte National Forte National Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kunungana langoloto na mi no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyon EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salate lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyon poulet ana EPC du aw meno nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan pule ana EPC du mali kono gabu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejike semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan pule ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna kuni werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na pule ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru kube bamba 76 80 00 72 Walegele 76 38 59 59 Zamzam kanajini ngura buya mfule ana EPC Lude bela jele wasara Fala deba fonsere beba ko agute ikagalobonda Teuka championi Tedanaya Imashwa Kadatimia, kafarifani, kageranyaga, fodanaya Afaron kokele, abegala bukenea Kibila bela, no adandu Teuka championindo, agute lorika galobunda Tedanaya Oh papa gute, oh mama gute Che joni gute, che aya gute C'est comment Tedanaya championi Papa Tedanaya akadi tro Tedanaya Yedanaya minafa Emma don't win mabusa no draga nono Madame Namu Nono sugu dumendo E nono saheli kanetike So drafu ka nono saheli kaneti te daraka nono damaye abe mi wati be wa bi ke fen chamana abi ke degela abi ke serla ni sengene nana
ka frigo dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kunja n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten nafila d'a ma joona a bɛ baga denmisɛnninw ma fu n'o tɛ a yɛrɛ b'i kanja n'a ye kuma bɛɛ saga nin waati wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kunja n'a ye. Tiɲɛ na nɔnɔ Sahel Kanɛti nin kɛra ne min ji ye sa saga ani waati. Mixwell, riche et crémeux. Ne désarade ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn ye star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. te alkaba te wula te min ɲɔgɔn manja te min darɔ ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nukɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛn jiriba kɛ te alkaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alikaba tew la sɛgasi don a bɛ sɔrɔ jamana in suguw bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko daa don. an bɛ an ka sponsor fo ka waleɲuman dɔn a ka produit ɲuman ninnu dile a ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ Sherifuso foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an ka gadona an kana ma ni waati na. Alhamdulillah ustazi an ka gadona ninnu yɛrɛ n'i ko k'i b'u fo i bɛ dɔ de fɔ n'o tɛ sisan ni wagati na i sunnen ka tila ka na tasuma funteni kɔrɔ ne limaniya yɛrɛ tɛ ani ala kama baaraw yɛrɛ tɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ an b'u fo u waleɲuman dɔn ka foli lase an baw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ gada la ni wagati in na k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u ka kɔnɔnajɛyaw la et puis u ka gain kɛ ni kɔnɔnajɛya ye u ka kɛ ni dusukun ɲumanya ye a bɛ caman de fara baraji kan ka d'a kan ni an filɛ kalo min na n'o ye sunkalo ye kalo in a fɛnw bɛɛ bɛ double de ka taga fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hamina ko tɔw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Amina amin ala ko o dugawu minɛ. Madame Konate lakunya kelen. Alhamdulillah Saïd Diallo an bɛ min fɔ an balimamuso sumi kana an bɛ min fɔ an balimamuso ye hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan an y'o de fɔ sunkalo tɛ
kalo ye k'a fɔ ko i bɛ lafiya ɲini a kɔnɔna la lafiya i bɛ se k'o sɔrɔ a la de sunkalo yɛrɛ dabɔra cɛsiri ni baara de kama n bɛɛ lajɛlen k'an cɛsiri ka suntigɛ dilanw kɛ nisɔndiya la k'a kɛ ni sanuya ye an b'o de fɔ sanga ni waati kɔnɔna la an k'an jilaja an ka kɛ musow bɛsɛw ye muso minnu ye yana muso bɛsɛw fana muso minnu ka sanu bɛsɛ ye minnu ka ye muso minnu ka sanu sabula dumuni yɛrɛ baaracogo bɛ dumuni kanu don mɔgɔ la wa baaracogo yɛrɛ fana bɛ se ka a nege bɔ mɔgɔ la hali bi an k'an cɛsiri an ka baara ninnu kɛ ni nisɔndiya ye ni baara daminɛna k'a kɛ dusumangoya ye o bɛ dɔgɔ mɔgɔ ka baara baraji la n'i y'a kɛ ni nisɔndiya e bɛ baraji min sɔrɔ baara baraji o bɛ yen n'i ye nisɔndiya min fana kɛ o fana baraji de bɛ yen kuma lasurunya la silamɛmuso bɛɛ lajɛlen kan ka i jilaja nin kalo in na i ka wuli ni piriba de ye kalo kelen in kɔnɔna la kɔni sabula cɛw ta ye olu bɛ sun ni seli min kɛ u b'o baraji sɔrɔ anw ta an bɛ sun an bɛ seli an b'o baraji sɔrɔ an bɛ sɛgɛn minnu kɛ tasumana funtɛniw baara farikolo yɛrɛ bɛ sɛgɛn min kɛ o bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ an b'olu bɛɛ lajɛlen baraji sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala k'a bato kɛli baara minnu n'an bɛ n'olu kɛ fana fo n'a kɛnɛya ala k'o di bɛɛ lajɛlen ala ko o duwawu minɛ an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'a ɲini filɛlika bɛɛ lajɛlen fɛ bi an ka suntigaw la an ka kɛrɛnkɛrɛn ka duwawu kɛ diɲɛ fitina min wulilen don ala ka se ka fitina in lasa nin fitina in n'a wulila mɔgɔ si t'a dɔn a bɛna taa ban yɔrɔ min kɛlɛ man ɲi o la kɛlɛ minnu kun wulilen don suntigɛ la silamɛ ɲuman bɛɛ ka duwawu kɛ ala ka se ka kɛlɛ in lasa ala ka se ka kɛlɛ in lasa a tɛna foyi de fara diɲɛ kan ni gɛlɛya ni tɔɔrɔ ani joli bɔn tɛ o la bɛɛ k'i hakili to a la ka tila k'a kɛrɛnkɛrɛn an ka mali ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'i kunkolo de la an ka jamana in a ka se ka suma ka basigi don jamana in kɔnɔ ka hɛrɛ don a kɔnɔ aw k'aw hakili to a la suntigaw la ka tila ka a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ an ka fintigilakaw an ka sɔrɔsiw ka duwawu k'u ye fana u kɛlen don k'u ka denbayaw to u bɛ ŋaɲaw la u bɛ fan bɛɛ fɛ maliden ɲuman si ɲinanen t'u kɔ o la suntigaw la an ka duwawu k'u ye ala k'u fanga se u bɛ baara min na a ma nɔgɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'u kisi k'u tanga ala ka bɔda di u ma ka tila k'a ɲini ala fɛ yarabi u taara ka kɔlɛ mun to minnu fatura denw minnu bɛ yen u muso minnu bɛ yen sunkalo in na ka hakili t'u la ka ɲumanya ta k'a ɲɛsin u ma a nafa ka bon kojugu an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ o hukumu kɔnɔ nin ye sun tigɛlen bamakɔ a n'a lamini kɔnɔ inshallah dɔgɔkun kelen duwawu kɛ n ka se ka umu a ɲɛda la ربنا أنت أمرتنا بعبادتك وقتنا ala k'a minɛ nin ye kunnafoni ye k'a da bɛɛ
ne ye kunnafoni ye ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi muhamadul mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔden imam hasan san o san a ka bangeni nisɔndiya kɛnɛba min bɛ sigi sen kan an b'a ayidara tanti alima dagama isa fɛ mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a sɛyɛda sherif usman madane ayidara ka denbaya la ɲinan da bolodan bɛ tarata marisi kalo tile 3 wajulisiba o bɛ sigi sen kan silamɛya dɛmɛtɔ fédération ansardine international fadi ka wulikajɔ kɔnɔ bangoni janginɛbugu terrain sɛyɛda sherif usman madane ayidara kan suratow ma na don silamɛ bɛ welen bɛ ye o dugujɛ araba marisi kalo tile 4 alikuranna sanuma kala bɛ boloda bangoni janginɛbugu sirifila min siriba kɔnɔ nɛgɛ ɲɛ 14 14h kuma ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin mali jamana basigili n'a kolosumani mɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen basigili n'a kolosumani o don kelen la araba marisi kalo tile 4 laada don an b'a ayidara tanti alima dagama isa sirifila duba kɔnɔ sunakari kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ labɛn a fɛ silamɛw ye o sunakari bɛ kɛ ka bɛn ni araba ye an b'a ayidara tanti alima dagama isa kɛ mɛ ka pilan kɛrɛnkɛrɛnnenw fɛnɛ labɛn sunakari kama silamɛw b'u sun tigɛ hɛrɛ ani baden la nin ye kunnafoni ye ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka sanga ni fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi muhamadul mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔden imam hasani ka bangeni nisɔndiya kɛnɛba ɲɛnamayali a baaraw n'u doncogo ye an b'a ayidara tanti alima dagama isa fɛ mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a sɛyɛda sherif usman madane ayidara ka bonya kɔnɔ مولا حسن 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 Sungalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ min nɔnɔ mixwɛli sungalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K protéine ani calcium fɛnɛ b'a la nɔnɔ mixwɛli b'aw limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ Mixwell, sungalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Vous parlez trop, c'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands.
Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Championi, Tedanaya, Imashwa, Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodanaya, Afaronko Kele, Abegala Bukenea, Kibila Bella, no, Adandu. Teuka Championi, no, Agute Lorika Galobunda, Tedanaya. Oh papa goûter, oh maman goûter, Tché Johnny goûter, Tché Aya goûter, c'est comment, Dedanaya championni. Papa, Dedanaya, Akadi trop, Dedanaya, Yedanaya Minafa. Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kununga da langoloto na mi no fe o na de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyon épicé na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salade lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyon poulet ana épicé du aw mino nye soko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me o labi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana épicé du Mali kono gabu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejike semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana épicé ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna funi werela zamzam ka najini ngura buyan a épicé na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru coupe bamba 76 80 0062 16 wale kele 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura buyan poulet ana épicé dude bela jele wasara. Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne, apportant confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idja ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala barikada sun tigɛra an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu donna ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ a ye hɛrɛ min sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ala ka dɔ fara a kan a ye hɛrɛ min sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ala k'a jidi an b'a ɲini ala fɛ fitina tɔɔrɔ ko fɛn o fɛn de bɛ an ka jamana in kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen ban ala ka lakanaw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ déplacé de ala ka segin n'u ɲuman ye kɛlɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni a kɛra sababu ye k'an balimaw wuli an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ segin hɛrɛ kɔnɔna na ala k'a kɛlɛ ninnu ban ka foli lase k'a ta k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw ma ka duwawu k'u ye u bɛ baara min na ala k'u fanga se o kɔfɛ an b'an ka sababu ɲuman fo an bɛ an ka ɲɛ jɔyɔrɔ fo k'an ka kuduwa fo a seyidi sherifu usman madan hayidara ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma karamɔgɔ bɛ siran fɛn o fɛn ye ala ka don a n'a cɛ maa o maa de bɛ kɛ kɛlen don ka ŋaniya jugu ta k'a ɲɛsin karamɔgɔ ma ala ka don a n'a cɛ mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ k'i kɛmɛ ka tɔɔrɔ ta k'a ɲɛsin karamɔgɔ ma ala ka don a n'a cɛ ala ka karamɔgɔ kisi k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kisi ala k'an yɛrɛkun kisi
a kɔnɔna na ala k'o kɛ ciba bonya kɔsɔn sali ala muhamadi wa alihi o hukumu kɔnɔ aw bɛ segin bisu in na nafila kan teliya la walasa ka se ka baara ninnu fara ɲɔgɔn kan. Alhamdulillah Usaye Jalo bisu na ye sunkalo su 12nan ye ale nafila ye jɔko 10 ye jɔko kelen-kelenna o kelen-kelenna i bɛ suratul fatiha kalan suratul fatiha kɔfɛ kulu wallahu ahadu ka taa bila laban na i b'o kalan siɲɛ 6 o kɔfɛ i bɛ salamu bila i bɛna zikiru min kɛ o de ye ya alim ani zikiru de kɛ siɲɛ 100 ala ka akeli amin ya rabbal alamin ala ko do Shirumso foli ni kuma kunce kuma jumɛn bɛ alhamdulillah Usaye Jalo an bɛ yɛrɛ fo k'i barika da i ka wuli ka jɔ ni ka cɛsiriw la o kɔfɛ an bɛ kitakaw fo fo ka taa se kita Amsadin ma Tayiru Kulubali ana a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an bɛ an ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an baw n'an kɔrɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ an bɛ lajɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka foli laban an fa n'an karamɔgɔ ka Seydi Sherif Usmani Madani Haidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'Ala ka n'u kisi Ala ka n'u tanga salamu alaikum ala ka dugawu minɛ Shirumuso an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka baara ninnu ɲɛ bolo madame Konate foli kan laban jumɛn bɛ yen alhamdulillah Usaye Jalo foli kan laban min bɛ yen an bɛ lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa o maa e de b'i ka baara bila ka sigi ka Sherifla TV ka jɛmukanw sigi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ kalo min an b'a kɔnɔna la kalo in ti mɛn ala k'a nɔgɔya ka foli kɛ n terimuso la n'o de ye Seyda Ajara Bagayogo ale bɛ Senu an bɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo a n'a furu kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛ foli kɛ an kanubagaba dɔ la n'o ye Mohamed Kuma a sigiyɔrɔ bɛnnen don Lafiyabugu an bɛ a n'a furumusow bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka foli kɛ Bangɔni Jaginabugu la Fami Konate an ka denbaya yɛrɛ la an balimakɛw ani an musow ani an buramusow k'u bɛɛ lajɛlen fo ani an baw ka foli kɛ Fami Kulubali la Jaginabugu kɔnɔna la Famsa Kulubali a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka boli ka taa fo an karamɔgɔ ka du kɔnɔ a Seydi Sherif Usmani Madani Haidara k'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ kalo ti mɛn ala ka a nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen ka foli kuncɛ ni ne yɛrɛ ba ye n'o de ye madame Konate Tigida Jalo a bɛ Jelibugu la lycée carré kɔnɔna la église carré kɔnɔna la an bɛ yen mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔya la k'a ɲini ala fɛ kalo ti mɛn ala k'a nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ i ko k'i bɛ foli kɛ Konatela la ko Konatela la ne yɛrɛ faso sani kuma na ko i ka denbaya e ka denbaya kɔni ye Konatela o don na sans fil de i ka denbaya ye Konatela y'i faso de i ka denbaya kɔni tɛ yen an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kabini wulada fɛ fo sisan fɛn o fɛn tun bɛ k'an lamɛn ani Sherifla FM kan ani Sherifla télé la fɛn o fɛn bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye an bɛ ala ɲini ala fɛ sini fana ye don wɛrɛ ala ka si d'a ma an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoniya laban fɛn kelen min bɛ yen o de ye Imamul Hasan ale ka wajulu Imamul Hasan ka anniversaire wajulu bɛ yen tarata tile mana bi an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bangɔni Jaginabugu la ni ala sɔnna ma n'o dugu jɛra araba kuranɛ kalan bɛ kɛ 15h waati ayiwa suntigɛ o baara bɛ don la Imamul Hasan ale denbajala bɛ an ba bolo madame Haidara tanti Halima Dagamaisa an b'a fɔ k'an baw bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na ala ka a ɲɛ mɛn u la ka Hasaniya mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Tamani mara kɔnɔna na u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka dugawu kɛ ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na an bɛ an ka techniciens fo kabini wulada fɛ fo sisan olu minnu bɛ bolo lama la walasa ka se ka baara ninnu ɲɛ ka dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya d'u ma an b'aw bila yan sini fana ye don wɛrɛ inshallahu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan yan wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Papché Music.
ni magari kalo ae bonya ni na ni watila sungalo kalo e bonya wati sungalo kile ta folodo alayo ke hine silame